yakuti bere mau tunendo be kuna foni soronga marola kuna foni sorole kono loninti kuna foni ngono ouais dabo ngama barodo dise yo am ko ibaro ha ne bi se ka fili parce que ni buna ramaden mais si be abli kuna ko te be fon fen ka be fon fo abe fo jati dore kono sibi fo mo ka chien ro ni chien parce que fo anga ketan quoi mo ka chien ro ni quoi ni ma ketan ibaje e mi fina denjama chien farafina ni jogorla donc ibta don ne comme on nyamagala do nyami nyama don nyama be ko chamana abogar karité kama ama mbogolo barka da shuni kle tabarkala o joro bare be ko ala ko barka o joro mila o joro ni jamana kono do mam min ngani yaw dusukuna kika kuye otoyi sembola ni ya kuye ni ma toala ka fuma tu pen alachi yen anga jam ngante minala ya ilaha illallah ni fen ndo ni muye ko ni muye yamala dima o kika ke uli de ba ko kala sigala fo sibi ne okay anga doni okay ando ngai tabarkala ni wakati ni ngadi wara kunu dokuma anga fama dokuma kuno ko ni jamuga mana fale ko kamena bo kile parale ko parce que amba fulla menina okay ni ngo ngaka la takela mel gonza aga laje voilà mais bizarrement kabeni re bora kasola chenere ma bendo ma folo ko qur'ani nana quoi mais ko de famu quoi cenge dugu jago tayni hami jolibna do groupe la koni bare mi ga keni so ode sai e ba fo kan anta dama kokula ala anta la wole anga wole de on rap ala nye jonye on le me ba jonye ala ire mai doni mi man kuna ni radio ko na ala doni e ba soro an jugu ta don parce que man la blafeu mama ini ala fali be ka faranga ka doni tabaga no te doni ka gri dutu ko muso tiu mun me ka dore ni nga faranga oni mawbi joki mawbi bana mo furu muso chewni muso re faranyo ga shuni clé kani baren sabati ni wakati bay ngono ala ne e sababu te iga jonyimo ngo demete o kechoko foitola e ma ala yanga jonya irila ka fo digu mi man ka ke digu tabaye an sona ka nga jonya irila e ma ala yi dem an i jonu iga jon dem ku boni ngela kono ku boni haminjugu kono ala son sino ami dumine ko bi abokar kanunte aboko era ko kalo era kara ini semaine on tellement que kalo sara courant facture barate ka kebe ka so sara barate ka kebe ka courant sara ala ni be durin tabaka e ala ni sonaye ka jonyumon karaba jenyoya kono kanun kono anolu be ka jegani barake ka kala ka ine ala fe ala ika dolu fene jigi koro na fe donon jigi koro chugomina ala son ala ikana na bla radio nyeta ala be bolo anya nyina ala fe kan radio nyeta sabati ala son radio barakalaw hami mumbu ka ala ka sabati ala son oh bana ala ka son do kele mun bela jirema do ala alika ala wole ki tafo bi digi do fele na la ilaha illallah mamla ke to ita ti soro ala tuna ta ti soro to ko re ko no la de ita ko ni Umar Ture I jawkan dutigi ya gara tugori kaba dutigi na le non taro ni manan babulo bi shino do andana ni manan do he Omar kana do si jogo na anda kadda he am tla ga nyoy parce que honorable biano papier va bolo ni bione na fano papier honorable nga do fara la wole kalsa la sona ma pano kota nasrafe wani wole dake ma chamain demeke on la sona ma soni ni ndokun chini wal machine ngene wani lamu kana ko ba chogola anga wole madali parce que la anga wole madake bon wole madami kew o ma fega fo parce que ni afugila ka bana ubu da sonore ama ban okay da do kerala amuru be ma sikin ke ko ira la ka fo ko ala e ka jonyimo ngal la fa fleni kana sikala ala do fana jigi ko amfla groupe min ga jonyimo ndo kala yini ndo sigatola ko kuranga na teke mbane segala ni mbane sege be kuma ko kuranga na tala jamanga ke mai kana sigala fe samu fo ko bargada jiritigi ni jilita de gele machere fleni ala wa ha ka yele mi go be digi to la
honorable laban fana ta n'a ɲɛ kun ale e ka nin o bɛ tɔɔrɔ e ka nin verre nin dɔ bɛ n bolo n'i y'a yija ni ɲumanba dɔ bɛ n bolo so a ka ɲi min tɛmɛ so fɛ mais n'i y'a don a bɛ digi dɔ la dɛ honorable a to ni n bɔra yan dɔrɔn n dontɔ don mobili kɔnɔ ni ɲumanba dɔ bɛ n bolo yen n bɔra n'o ye voyage janba dɔ la ne b'a dɔn a kɛra cogo cogo ne b'a dɔn a bɛ sɔn ka ɲa ni nin a bɛ ɲa ni nin yɔrɔ ka ni jiginna an bɛ taa so b'a ma kɛ jugu an bɛ se ka taa so ɲɔgɔn fɛ a bɛ yen nin ci foyi t'a la a banna honorable an bɛ don bi ba jɛnɛ ka lɛfɛ kunkan ko la lɛfɛ kɔni ka cɛ i ɲɛkɔrɔ bi mun bɛ lɛfɛ kɔnɔ bi sibi lɛfɛ kɔni an bɛna baro de kɛ parce que ko anw ka kuma ka kirin k'an ka fɛgɛya cɛ bon kuma bɛ fɛgɛya cogo di ne yɛrɛ ma mun faamu depuis yɛrɛwolo mɔgɔw ka kuma depuis bɔra i jikɛyɔrɔ la MCA la ka na i ka kuma ta o ta maaw de bɛ k'olu tɛ ka foyi faamu ni dɔw wulila kuma ka fɔ ko a t'a to kuma dɔw ka ɲɛfɔ ni delili kɛra u bɛ i ye mun fɔ delili mana kɛ o bɛ dɔ tɔɔrɔ ɲɛfɔli mana kɛ o fana bɛ dɔ tɔɔrɔ ni bɛ dɔ tɔɔrɔ ni kasira o bɛ dɔ fana dɔw yɛrɛ ko ayi ko i kan k'i da de yɛrɛ de mɔgɔ bɛ siran o diya ko ye parce que i b'a dɔn minɛli kɛra a ye traumatisme créé don a ye mɔgɔ maliyɛnw hakili sɛgɛn kosɛbɛ bon souvent n'i bɛ kuma u hakili bɛ taa o ko kelen de kan quoi parce que ko kuma de kama i minɛna donc ni kuma ko fɔra mɔgɔ bɛ nisɔndiya parce que u b'u ka tata sɔrɔ nka mɔgɔ bɛ siran fɛnɛ ko parce que tiɲɛ yɛrɛ la u ye sogo jugu min kɛ n'u ye cauchemar min kɛ u t'i fɛ k'o ɲɔgɔn kɛ tugun quoi bon finalement an ka kow bɛ taa an t'a sogin sa an ka ko ye sinon a ma nɔgɔn fɛnɛ mɔgɔw k'u ka sunɔgɔ tigɛ k'an fɛnɛ lamɛn ko foyi ma sɔrɔ ka fɔ fɛn o fana o ka gɛlɛya b'o la gɛlɛya dɔɔnin dɛ déjà an b'a kɛ cogo di donc wala an tɛ ala deli ala k'an bilasira sibi ala k'an bilasira amin donc sibi o kumatigɛ o siratigɛ la bi an bɛna baro dɔrɔn de kɛ sibi an bɛna baro kɛ fɛn min kan o ye e k'i sigi k'i miiri diɲɛ baaraba minnu kɛra n'i ye Egypte pyramides ta n'o ye i b'a ye k'a fɔ u ka yɔrɔ kɔrɔba minnu jɔra a dɔ la n'a jɔlen n'u ka furuw de bɛ yen u ka mɔgɔbaw n'u ka kow bɛ yen sibi est-ce que mɔgɔ minnu bɛ yen k'u y'o baaraw kɛ o i b'a kalama ko an filɛ yɔrɔ min na ko sisan nin diɲɛ laban in n'a lɔngoba in a dɔnnen tɛ o baara in sira ka kɛ cogo min na an b'a sɛgɛsɛgɛliw caman ye u bɛ sɛgɛsɛgɛli kan o b'a kan n'u ye dɔ fɔ kɔfɛ u bɛ tila ka na ko ayi ko fana o tɛ se ka k'a yɛrɛ yɛrɛ ye o dun ye baara de ye min n'a bɛ ye bolo bɛ maga la mɔgɔ bɛ don a so kɔnɔ mansimafɛnw bɛ se ka fɛn bɛɛ k'a la o ɲɛ ma dɔn tɔɔrɔ an b'an sigi k'a fɔ ko an bɛ ala ko sɛgɛsɛgɛ de façon scientifique ko ka dalilu sɔrɔ la ko pour que ka se k'o ɲɛfɔ komi dɔw fana b'a fɔ ka de façon scientifique k'a bɛ se ka ɲɛfɔ a bɛ se ka ɲɛfɔ a dan ye dɔrɔn i min yɛrɛ da ye o dɔ ye o nka i min yɛrɛ da dɔ fana ta bɔ i b'a fɔ k'i b'a ta sira fɛn fɛn fɛ i b'o fɛn fɛn min fɔ o bɛɛ kɔfɛ dɔ b'a ye k'a fɔ k'ale bɛ k'ale ma ye o de kama a bɛ ye dusukun de kɔnɔ quoi dusukunna fɛn de don o de kama fɔ ko la croyance on croit à ce qu'on ne sait pas c'est tout la croyance c'est ça danganiya ye o de ye danganiya ye o de ye i t'a dɔn nka i dalen don a la k'a fɔ ko nin de don tigi parce que i t'a dɔn o ye kɔrɔ ye jumɛn ye a ka bon e k'a ladɔn ka se a dan na o a ka bon ma o o y'a sɔrɔ min b'e bolo e kelen kɔ k'a dɔn o bɛɛ kɔfɛ o ye fitinin de la o tɛ pɔri donc a tɔ bɛ dafa ni danganiya de o siratigɛ la sibi anw filɛ nin wulikajɔ min na faso ye maa bɛ se ka nin kɛ danganiya kɔ wa parce que hali t'i ɲin dɔn ka bɔ i jugu yɛrɛ la yɔrɔ bɛɛ ni filɛ kaso min na ne i b'a sɔrɔ ne ni kaso kun tɛ a tun bɛ se ka don dɔ
fa ka dugu cili cɛ nka u bɛ ka tɛgɛrɛ fa a ka kaso la don na tiɲɛ jumɛn bɛ nin ko in na tiɲɛ kɔni ma tiɲɛ ni ko i b'o tiɲɛ ɲini tile bɛ sɔn ka guwa i la donc Sibi n ye lama ta Egypte soba in kan n'o ye pyramide n bɛna an senkɔrɔ walima an nakɔrɔ diɲɛlatigɛ kɔnɔ mɔgɔninfin bɛ se ka kobaw jumɛn de kɛ ka taa sɔrɔ a bɛ fɔ min ma e yɛrɛ tɛ mɔgɔ timinandi ye est ce que i bɛ se ka kobaw kɛ diɲɛ kɔnɔ ka taa sɔrɔ e yɛrɛ tɛ mɔgɔ jɔlen ye o kɛlen ka gɛlɛn dɛ c'est koba fɛn fɛn kɛ a bɛ wagati ta a bɛ timinandiya fɔ a bɛ ɲinini fɔ a bɛ ɲɛfɔli fɔ waati kɔnɔna la yanni k'a to i ni maa dɔw ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ n'i ye nin san 50 laban ta nin san 50 laban ta maliden ka koba dɔ ɲɛfɔ an ye ko min bɛ se ka lakali diɲɛ kɔnɔ san 50 laban in na walima an kana san 40 laban na a ka fɛn dɔ ta i k'o ɲɛfɔ ko min bɛ se ka lakali diɲɛ kɔnɔ fana ye kan 2002 c'est pas pareil diɲɛ bɛɛ b'o kɛ o mais Mali t'a bolo fa mɔgɔ kan dɛ o de ye ɲɔgɔn ye Cheikh Makɛ hali sini dɔw b'o gan kɔnɔ bangiw dɔw firilo la jagolakɛlaw dɔw firilo la hali sini dɔw b'o jɔnjɔn bon hali n'o kɛra koba ye voilà o koba in a jɔyɔrɔ jumɛn bi an ka mɔgɔya kɔnɔ sɛmɛyɔrɔ jumɛn b'a la miirina jumɛn sɔrɔla nafolo jumɛn sɔrɔla a ye ko jumɛn dilan Dirisa ma ye yaasa danfara min bɛ jamanadenw ɲɔgɔn cɛ nin yɔrɔ de ko don quoi i b'a sɔrɔ dɔ bɛ kuma mugu ba la ale ka kuma mugu sɛmɛnen don mun de la de dɔ bɛ nin kuma ba in bɛɛ la est ce que a b'a sigi ka miiri nin na wa diɲɛ kɔnɔ yɛrɛ wa ka fɔ ne ka kuma in sɛmɛnen don mun na a bɛna mun tiɲɛni bali a bɛna mun ɲɛli kɛ walima k'a sigi ka miiri k'a fɔ koba jumɛn yɛrɛ de bi an ka mɔgɔya kɔnɔ ko mɔgɔ bɛ se k'o ta k'o lakali koba jumɛn nin kuma in ka gɛlɛn bi dɛ san 40 laban in na koba jumɛn o de kama yɛrɛwolo bɛ sigi don min na cɛ an seginna ka taa fo cɛ première république de la Modibo ka mara waati fɛn fɛn tɛmɛna aw ma se ka aw yɛrɛ ye mais e min sigilen bɛ e ka fɛn dɔ ta parce que kabako ye mun ye miirina min sɔrɔla yen o de bɛ taa an bɛ ka baara kɛ n'o ye bi de mais ka kɔn o ɲɛ i b'a dɔn maa min bɛ yen n'o ye Cɛmɔgɔ Garan Kuyate ye ne m'o f'i ɲɛna n ko farafinna filɛ nin wulikajɔ min kɔnɔ n'i bɛ se ka cɛba yira farafinna kɔnɔ yan min kɛra a wulikajɔ sababu ye o de ye Cɛmɔgɔ Garan Kuyate Balafasɛgɛ Sido ne m'o f'i ɲɛna n ko farajɛ nana ka bɔ yan i tɛ jeli kunda ɲamakala kunda i m'a mɛn tariku la ko nin jeliw ko ni ɲamakalaw ni fɛnw ɲala la c'est-à-dire ko ni farajɛw ɲala la i t'o mɛn quoi i t'o mɛn tariku yɛrɛ la wa tɔw ma mɔgɔ si kɛlɛ dugukolo kɔ kan ka tɛmɛ olu kan parce que tɔw nana sɔrɔ ale sinsinnen don fɛn min kan choix min b'a la ale bɛ mɔgɔ min bolo o ninnu de quoi olu ka savants ye fɛn min dilan ka d'u ma parce que savant est ce que a bɛ se ka jate anw ka jamana kɔnɔ ko k'a dɔn ko bɔgɔ bɛ yen ko nɛgɛ bɛ bɔgɔ la est ce que o jatera an ka mɔgɔya kɔnɔ ko o ye lɔnniya de ye o ma jate ça veut dire k'an yɛrɛ t'a dɔn fɛn min ye lɔnniya ye ka bɔgɔ lajɛ k'a dɔn ko nɛgɛ b'a la ka tila k'a dɔn ko zira bɛ yen k'a dɔn ko warijɛ bɛ yen k'a dɔn ko o sɔrɔ tan ko maa min m'a miiri k'o ye lɔnniya dɔ ye k'o sabaya de k'a dɔn ko nɛgɛ bɛ se ka bɔ bɔgɔ la ko ka tila k'o nɛgɛ dilan k'o kɛ fɛn wɛrɛ min bɛ maa mago ɲɛ min bɛ tila ka maa mago ɲɛ min kolo ka giri bɔgɔ ye o ma miiri ko kɛbagaw anw fɛ yan k'olu ye savant ye o ma dɔn o de ye kabako ye dɛ o belebele i ma hadamadenw bɛ tiɲɛ cogo min na n m'a yira k'an dɔ tiɲɛna de k'a sɔrɔ o maa sugu kelen ninnu olu de bɛ an y'olu de ta olu kɛ saba ye u bɔra yɔrɔ wɛrɛ ka sɔrɔ mun b'an senkɔrɔ an t'olu dɔn olu ta ma k'a ye n bɛ fɛ ka mun f'i ɲɛna nin yɔrɔ la c'est que a ka kan an ka kuma bawo n'i ma kuma
kuma dɔ de nana bunahadamadennin dilan k'a kɛ tan o an filɛ cogo min na tan kuma dɔ de nana an kɛ tan bawo kuma filɛ fɛn ɲɛnama de don k'ale ka ɲɛnamaya bɛ sabati cogo min na o ye a bɛ don hakili min na ka sabati o kɔnɔ a b'o hakilitigi de ye ale b'o de ladogi ka bɛn a yɛrɛ ma ni kuma kɛra kuma ɲuman ye o tigi bɛ kɛ maa ɲuman ye ni kuma in kɛra kuma jugu ye o tigi bɛ kɛ mɔgɔ jugu ye hadamadenw danfara bɛ dilan nin dilancogo la n'i ye maa maa ye juguya dɔ kɔnɔ ka na siga la miirina dɔ de kelen don k'ale bila o kɔnɔ ni maa in tɛ foyi kuma kɔ o de ye jate sigilen o de ye jate sigilen o de kama ba jɛnɛ ka lɛfɛ n'a bɛ sigi a bɛ fɔ k'i k'a faamu ko kuma ɲuman tɛ maa min da ko ŋaniya ɲuman tɛ maa min na k'an k'o fara an jugu kan donc an ye o ye donc mais ŋaniya ɲuman tɛ mɔgɔ min na nkalontigɛla de don dɛ ni bɛ maa mɛn nkalontigɛ la ŋaniya jugu de don dɛ honorable yɛrɛ bɛ maaw fɛn minnu tɛ an tɛ fɛn minnu don ɲɔgɔn kɔnɔ wagati bɛɛ honorable b'olu don ɲɔgɔn kɔnɔ kuma in kɔrɔ dɔw ye nkalontigɛla de ye ŋaniya jugutigi ye munna a bɛ nkalon tigɛ pourquoi il ment a ye nkalon tigɛ mun de kama a dɔw la ka a yɛrɛ kisi walima k'a lebu sutura o bɛ yen lebu sutura e k'o lamɔ dɔ di tan misali la honorable a ka fɔ ko mɔgɔ dɔ bɛ yen k'a ye jamajɛ nafolo suɲɛ mɔgɔw ka danaya b'a kan ne gɛrɛla la k'a ɲininka a ka ca la a bɛ se ka nkalon tigɛ pour que danaya in ka to ale kan k'a yɛrɛ lebu sutura a ka nkalon tigɛ ŋaniya y'a ka soni kɔ awɔ a ka nkalon tigɛ ŋaniya tali honorable n ko nkalon tigɛ in de nana suɲɛni kɔfɛ nkalon in tigɛra suɲɛni de kan a b'a ye ten de a jigi dalen don nkalon in de kan o de y'a bila suɲɛni na wa a bolo ko suɲɛni bɛ se ka dilan n'a nana ni nkalon de tigɛ donc nkalon tigɛli ŋaniya ka kɔn suɲɛni ye ka kɔrɔ suɲɛni donc an ye ŋaniya juguya de ta ka suɲɛni kɛ ka jigi da nkalon kan a bɛ ten de donc n bɛna mun f'i ye dɔrɔn i b'a ye n'i y'an ka mɔgɔya ta k'a lajɛ faraɲɔgɔnkan baw fɔ ne ɲɛna faraɲɔgɔnkan minnu sera ka su ko ka dugu jɛ ni san 20 laban kɔnɔ mais ni san 10 laban kɔnɔ wa an ka kɛ san 20 laban kɔnɔ sa faraɲɔgɔnkan minnu ye su ko ka dugu jɛ o man ca dɛ caman bɛ u bɛ bange u tila ka jɔ sira la u bɛ bange u tila ka jɔ sira la mais e b'a kalama ko kalo 3 kɔnɔ yɛrɛwolo bɛna san 5 de sɔrɔ san 2019 novembre kalo a ye dɔ kɛ koyi donc Sibi i sigi k'i miiri yaasa i k'a dɔn ko anw ka jamana baara danger de don i b'a dɔn min fɛ a ɲɛfɔ n ye jamanaden fanba u bɛ miirina min ta k'a fɔ ko nin y'a ye a miirina joli ye sira ka tile a joli ne ka dɔnni na man ca dɛ lamɔ dɔ ye mun ye yɛrɛwolo bɛ sigi donni min na mun de tun bɛ ka fɔ k'an b'an kun fɛ o n'aw nana ko faransi ko faransi k'aw bɛ faransi gɛn cogo ye kare kɔnɔ ko MINUSMA k'aw bɛ se ka mun kɛ MINUSMA na a ye ko non k'aw bɛ wari ɲini de la a ye bɛɛ taara faransi ambassadeur fɛ yen wari dira ma MINUSMA y'a kɛ tan o de tun bɛ fɔ la jɔn de tun bɛ k'o fɔ dɛ o bɛ min olu mɔgɔw bɛ min bɛ olu de faransi gɛnni dulokiba b'a caman ka na MINUSMA caman bɛ yen jalo wɔɔrɔ maliko yɛlɛ ko de maliko yɛlɛ ko dadi n bɛna min f'i ye a fɔ n ɲɛna i b'a ye ko don min na a bɛ fɔ ko faransi nana an bɔ bolo la o donni ma n ko tun bɛ k'a fɔ de anw ma ko tout mɔrɔya ko an minnu tun bɛ ka faransi kɔn ko faransi de nana an bɔ bolo la k'an k'o dɔn faransi ye fɔra ten ko ni faransi kuma na o don ko ni ko fa ni ko fa tɛ ya ko tun bɛ na le juma seli Bamako i kuma o kuma ko ni faransi kun tɛ ko maliko kun banna u kun t'o de fɔ o tun bɛ fɔ olu tigiw bɛ min bɛ yen
Où sont-ils aujourd'hui pour dire ça, la même chose? France-Italien, on fait qu'on a fait une photo. Donc, c'est la constance, sans tant que macan kele, sans bidrou que macan kele, sans keme, en flèche kele min kono. Ni ya ta chemo grand kuyate la. C'est sans keme ko de do de. Sans keme ni janko de do quoi. Chemo grand kuyate. Elle fatura en 1944. Mina chaud de dimanche parce qu'en donnant kalo mina no septembre kalo et sigina e komina de mina kumi fede parce que mina mi fie lilen flek ane la justice bon que comme monsieur Idrissa Kone la Idrissa Kone silen flek lilen awanga kale bon nakara lilen ne kuma sera do na sega ale abogar fin glone de lilen de la non anga ke Idrissa Kone anga ke Idrissa parce que nasra linga ka lilen ne kuma sera do na sega teme woro kan quoi tabarkala Idrissa bismillah il va soro ne flek ane min botan ni kuma la seli min ke jolu de kun tanga tarugu bonya anga kalanfa kun tolu de ya olu de tinto ko nyo fayana wa ne be kan mi fota est ce que be kan la je ko ne jele adore atayitu atayitu ne on mun fana sigile mi ano a nyaamne no on a fondi la bien mais o kuno fondi dorete o be jolu ga barade o che foiti ma fole o cheti qui be baraka télé kono ou be radio kono ou be qui be je sais pas sebeni ke ou bien qui be fin nyefo fin kuma te misrai ni be nyama ko barade tabakala abbe tout sans exception ibi che minizia la bi ibi che soudera la bi ibi che intaro fin du mentu boda la bi ni be nyama ko barade abbe nata kunna ni be nyama kala barode et soudeur oui nyama kala la mais ni ko soudeur ma ko soudeur va femme mais ni ko ma ko numinga to femme pourquoi aller différencier du mendo aller numinga che mais numinga me baraga ni fanga l'état c'est modernisé ouais mais na les moderniser aller ma to me wala relation la yemu fa soudeur ga I'm for me, I'm not for me, I'm not talking to me like that. Sudah cedera gue, juga kan negara ini lekat tuh gue, mungkin boleh ke? Abu dorong gue, parce que amir do malado de kono, anta don quoi, bonita don. Il faut que nous c'est comme la France s'entraîne à boire en souna. Donc, c'est ça. Nous, on ne peut plus faire la jonction. C'est-à-dire qu'on aurait tissé tout. À que l'adaptation parfaite de l'individu à son cadre social. En tout cas, il faut dire aller ni abi la alam kono sida abi wala abi la alam kono sida wala aller ni aller ni fiel no sida mina aller ni no sida tika évoluer blé en harmonie no kara perdition kana sikala mais c'est terrible on kama kolona bébé la joali kele parce que haramali rochien danidu mo kon fi rochien dan ouais maintenant donc il y a k'a fɔ ko Faransi na wagati tɛgɛrɛ de fɔra dunni de fɔra o wagati kelen anw jɔra quoi min fɔra ma o donni ma o kuma giri fɛn fɛn bɛ ka fɔ a ma bi ye o y'a sɔrɔ an yɛrɛ kun tɛ nin bɔ sanga caman kɛra an ɲɛna an bɛ taa an baw filɛ Dirisa f'aw hinɛ kuma ma voilà min fɔra ma o donni fasodonjigiw fasocilaw terorisiw ni fɛn bɛɛ o kuma kuma jugu bi ye o y'a sɔrɔ muso dɔ don bɛ sunɔgɔ la n ko n'olu wulila k'u bɛ kuma bi i m'a ye ni mɔgɔ min kumana i m'a ye i bɛ tilen ka mɛn malo bɛ girin ka i b'a dɔn kuma dɔ bɛ girin ka bali ka dugu minɛ ni manden sɛgɛ y'a sigi mikoro kɔfɛ dɔrɔn seconde fila a bɛ jɔ parce que a kɛra ale ɲɛna a kɛra manden sɛgɛ ɲɛna i bɛ ka kuma min yɛrɛ fɔ manden sɛgɛ ka ko de don a bɛ jɔ kak a b'i laminɛ k'i jɔ kak donc o ye dandugu ye dandugu de don
Doni ma min tun bɛ ka fɔ an ma c'est terrible. Mais an jɔra. Tiɲɛ nana bange. A bɛ fɔ ko Faransi gɛnna. N y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna le 4 a kɔrɔ de ko an y'an yɛrɛ bɔ Faransi bolo. An bɔra Faransi ka jɔnya la. N'an bɔra Faransi ka jɔnya la an kana sɔn ka don an yɛrɛ dama ɲɔgɔn cɛ jɔnya la o man ɲi. N'o kɛra o y'an kelen jɔnmanjɔn ye. N'o kɛra o tɛ an segintɔ ye ka taa indépendance kow sɔrɔli an n'an yɛrɛ dama ka kow la tuguni. O la sebi ni maanifin bɛ fɛ ka kobaw kɛ bi a ye cɛ ja a ma cɛ ja a ye muso ja a ma muso ja yɛrɛwolo tɔgɔ donna tariku la Sidiki Kuyate tɔgɔ donna tariku la Adama Ben Jara Ben le cerveau tɔgɔ donna tariku la a ma kɛ ten kɛra ten ne de bɛ ka cɛmɔgɔ garanti Kuyate fo e ye n'est-ce pas mais farajɛw de ye anw kofɔ mɔgɔw ye diɲɛ fɛ ko ninnu bɛ Mali la k'u tɔgɔ ye nin ye u ka kita ye nin ye u ye nin baara in de kɛ u ma ɲi dɛ wa k'a ka ɲini k'u faga walima u ka don kaso la walima u ka kɔngɔ k'u minɔgɔ ka gɛrɛntɛ sigi u da fɛ k'u datugu u kana se ka kuma u kana se ka hakiliw dayɛlɛ honorable bi kan hakili jigin Joseph Kizerbo ni Amadu Jigɔrɔna Ala ka hinɛ la o kuma la dɛ ka ɲini ka parce que Joseph Kizerbo ko maa o maa y'a ɲini ko ka farafinna bɔ bolo la k'u caman k'u y'u bɔ yen o kelen fana bɛ ka taa ka ŋaniya ɲɛsin aw fana ma bi a bɛ fɔ o de ma ko la politique c'est-à-dire que la politique française en Afrique le principe de diviser pour mieux régner la politique de liquidation tu sais o de kama kuma dɔ la n'an y'an miiri Manesege ka kaso la i bɛ taa nin c'est-à-dire que wagati min na souvent ni danfara b'an ni kiiri tigilamɔgɔw cɛ c'est-à-dire que kiiri tigilamɔgɔw b'a ye walima a bɛ ye kiiri fɛ k'olu ye kiiri de kɛ mais traumatisme min b'an kan ni an y'a caman caman min ye an bɛ taa fo yɔrɔ jan t'a miiri ten quoi i tɛ kiiri o i bɛ nin kuma ninnu de ye i bɛ nin kɛwale ninnu de ye parce que i y'a caman kalan i y'a ye livre kɔnɔ a kɛr'i ɲɛna a dɔ fɔr'i ɲɛna a kɛra ten quoi i m'a ye donc Sibi ni maanifin o fɛn fɛn bɛ fɛ ka koba kɛ n'i kɛra fatɔkɛ ka kulusimuguba ye fiɲɛ b'a fili an fɛ ka dɔ fara la an fɛ k'a fili an fɛ ka dɔ fara la an fɛ cɛ i tɛ se ka ko dilan an k'an jija an ka kɛ bɔlɔ ye an ka kɛ tɛma bɔlɔ ye quoi an k'an jija an ka kɛ guloma ye walahi n'o de kɛra an bɛ se ka faso bɔ bolo la honorable i ko an k'an jija ka kɛ bɔlɔ ye bon bi i b'a ye mɔgɔ caman bɛ yen nɔ hali ni ko kɛli ŋaniya b'u la i b'a sɔrɔ référence sɔrɔ ka gɛlɛn u bolo peut-être que a ye garisɛgɛ min sɔrɔ ka se mɔgɔba minnu ma a caman bɛ yen bi u tɛ balo la tugun se min b'anw ye bi ka Amadu Jikɔrɔni ta lase ou bien k'a bila sen kan don min na an ma taa se Amadu Jikɔrɔni ma o y'a sɔrɔ o se tɛ Amadu Jikɔrɔni yɛrɛ ye bilen kɔrɔ ni ko caya ma se bɛ ne ye diɲɛ don o don ka émission kɛ minnu y'u yɛrɛ y'o kɔnɔ olu de fara ɲɔgɔn kan ka yiriba kɔnɔla sigi o t'o ye yan Cɛmɔgɔ Grand Kuyate ne m'a f'i ɲɛna n k'a fatura en 1944 ale fatu san de Général de Gaulle nana ye k'a fɔ a ka kɛlɛ a tɛ se ka majɛ bilen quoi a bɛ taa mɔgɔ tɛ se k'a lakuru nka a ye kangari da il ne saurait être question du seul gouvernement même dans un futur lointain et la France poursuivra cette politique de refus avec détermination o y'a sɔrɔ an ma kɛ Faransi ka kolo o y'a sɔrɔ an ma bɔ a la kɔrɔ dɛ mais a ko pour les territoires coloniaux il ne saurait être question du seul gouvernement c'est-à-dire que ko Faransi ye minnu lajɔnya a bila aw kunna aw tɛna bɔ aw yɛrɛ la bilen k'a fɔ k'aw bɛna tagama sen fila kan k'o banna de donc an condamné no ka to sɛgɛn taama in la o de kɔfɛ Mamadu Konate ko ni Modibo
ni olu kɔnɔna kɔfɛ san 16 kɔfɛ an ka indépendance sɔrɔ san 16 nin kɔfɛ dɛ nin kɔfɛ san 16 an ka indépendance sɔrɔ o indépendance fɛnɛ sɔrɔlen o ka an ka kan yɛrɛ ta ye an ka sɔn ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɛsin faso ma faso ka bɔ bolo la san 8 min kɔrɔ kɔnɔ o fɛnɛ kunara indépendance da ka tɛmɛ o ni farajɛ ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ kan je te dis an yɛrɛ dama caman nɔgɔn dɛ moi je comprends même pas c'est pourquoi i bɛ mɔgɔ mɔgɔ ye kɛlɛ la k'a tɛ ka ɲini ka jogo k'o la kolokolo taga bɔ namaratɔ don fanga kɛlɛ ka sinsin jogo la kolokolo jogo kɛlɛ bɛ la sinsin jogo kan cogo di i b'a dɔn kɛlɛ la fɛn bɛɛ b'a ta f'i ye quoi mais jumɛn de bɛ taa jumɛn de bɛ bila parce que yasa a ka dɔn k'i hakilina fɔ fo ka taa sɔrɔ a ka dɔn ko maga bɛ se ka kɛ ka hakilina la fo ka dɔn ko maga bɛ se ka k'a la quoi o de ye hakilina ye mais ni hakilina fɔ ni tayɔrɔ t'a la bilayɔrɔ t'a la a tɛ se ka labaara hakilina tɛ dɛ non i kelen ka dusukunna dimi dɔ n'i ka dusukunna miirila c'est-à-dire i kelen ka dusukunna ko dɔrɔn de don maga tɛ se ka k'a la c'est pas vrai c'est pas réel ka maga k'a la o tamasɛrɛ bɛ sisan Yiribakɔrɔla sigira kalanbulon de kun don mais kalan kɔnɔ an tun bɛ kɛlɛ kɛ kɛlɛ bɛ kɛ cogo di a bɛ ka min kalan a bɛ k'o bila sen kan a ma kɛ ten dɛ mais a ka kɛlɛ kɛcogo la yasa a ka se ka Mali bɔ Faransi bolo f'a ka ɲɛda kura da o ɲɛda kura da ye jumɛn ye o ye Yiribakɔrɔla k'a yɛrɛ ye yɛrɛwolo la mais yɛrɛwolo ni Yiribakɔrɔla c'est à dire que n'i y'a mɛn ko yɛrɛwolo Yiribakɔrɔla fan dɔ don parce que a kuma kɔnɔ c'est à dire que a kulu minnu sigira k'a sigi a b'o kɔnɔ quoi mais dɔw bɔra Yiribakɔrɔ ko parce que olu tɛ fɛ ka baara kɛ ni Mali sifinnakaw ko Mali sifinnakaw kɛlɛ tɛ laban quoi ni olu ka miirila kun lamɛnna san tun b'an sɔrɔ cogo di walima olu ka miirina o ma ta an taara miirina min ta o y'an sɔrɔ yɔrɔ jumɛn bi o to ya yɛrɛwolo fɛnɛ ani sɔrɔsiw ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo dɔ la dɔw fɛnɛ bɔra yɛrɛwolo kɔnɔ bon n'olu fɛnɛ kun lamɛnna san kun b'an sɔrɔ yɔrɔ jumɛn ɲininkali bɛ yen bɛɛ bɛ kaso la bi dɔw kan bɛ k'a jo b'a la ko parce que ko ale de sɔnna ko ka jɛɲɔgɔnya sinsin yɛrɛwolo ni sɔrɔsiw cɛ ne ko n ko e sigi sɔrɔsiw tulo b'a la nin man ka fɔ non o man ka fɔ parce que o de kama bɛn kan ka bila donc e bɛ ka bɛn juguya parce que ko a y'an sɔrɔsiw dɛmɛ jamana filɛ yɔrɔ min na ko yan k'a se yen donc sɔrɔsiw jɛɲɔgɔnya o bɛna kɛ turu ye sisan o tɛ yan c'est à dire o bɛna kɛ fɛn dɔ ye min bɛ ye cogo jugu la o communication de bɛ passer la bɛn to kaso de kɔnɔ dɔw k'a fɔ a jo b'a la caman b'o fɔ caman ba de b'o fɔ k'a jo b'a la a jo wulila sisan c'est comme si o bolo di ɲɔgɔn na wolola Kidali sɔrɔli min na olu mago t'o la o wolola o mago t'o la o wolola sisan ko au moins an yɛrɛ fɛnɛ bɛ se ka an ye san caman caman min kɛ n'an bolo ko minnu tɛ se ka kɛ n'o ye k'a fɔ sisan ko an yɛrɛ bɛ se ka fɔ Faransi ma ko an tɛ o min sɔrɔla olu mago foyi t'o la olu bɛ bɛn ni kɛlɛ dɔrɔn ko parce que k'a ye sɔrɔsiw dɛmɛ o miirina faso jumɛn ça c'est quel e ko olu kɔrɔ fɔ ne ye quoi pourquoi adamaden bɛ se ka taa fo nin digi la adamaden bɛ se ka taa nin digi la cogo di ka a fɔ ko dɔ jo bɛ mɔgɔ la ka sababuya kɛ k'a ye marabaga dɔw dɛmɛ mun ye finitila ka ye n'o nana kɛ sababu ye ka na nin fɛn ninnu ba ninnu bɛɛ se donc mun bɛ yɛrɛ disi bɛ gosi ni mun ye donc o b'a yira k'olu ka mɔgɔ tɛ nin si la u b'i kɛlɛ dɔrɔn parce que tu as fait le choix d'accompagner ceux qui sont au pouvoir pour avoir ces résultats donc en ce moment il faut l'assumer il faut l'assumer
parce que ale kun t'i fɛ e ka kɛlɛ de ka kɛ maintenant juguya min b'a fɛ k'o ta ye sisan a b'o ko labɔ nin kuma dɔrɔn de sinon nin kuma in jɔyɔrɔ foyi t'a la a bɛ ka nin kuma min fɔ a ka juguya labaara cogo dɔrɔn de don parce que a tɛ se k'i ka kɛlɛ o kɔn n'est-ce pas a tɛ se ka sɔrɔsiw kɔn a tɛ se k'o kɛ nka i bɛ cogo min na o cogo in a b'a ka juguya dɔw kan ne nin dɔrɔn de ka taa sɔrɔ i ka kɛta fɛn min kɛra o jɛɲɔgɔn kɔnɔ a kelen tɛ yen k'a bɛ sɔn k'a fɔ k'a bɛ min kɔ. Je le connais mon cher fa n fa de y'o tɔgɔ da jamu min b'an cɛ kelen kelen na yan nɔ kana siga la an mɔgɔw ka tɔgɔ dalen don an mɔgɔw ka jamu don jalo an kan ka se ka mɔgɔninfin dɔn tɛ sa dɛ ne m'o de f'i ɲɛna n ko jɛlɛ ka ko dɔn ka ko kɔrɔ dɔn ka se ko la k'i pan ko kunna ka ko dilan ka mun dilan ka mɔgɔya dilan ka dilan ni jumɛn ka dilan ni danbe ni cɛsiri bɛɛ ni keleya kɔnɔ yɛrɛwolo ani yɛrɛtigiya kɔnɔ ni nin bɔra jeliya la a tɔ bɛ f'u ye kuyate bana jeliya ɲamakalaya sigilen don dɔɔni dɔrɔn de kan an ka taa jeliba ɲininka a kun ye dɔɔni dɔrɔn de ye a gɛlɛyala an ka jeliba wele dɔɔni dɔrɔn de ko don a tigɛra a tɛ tugu dɔɔni dɔrɔn de ko don o de kama ni k'i ma n ko cɛmɔgɔ Garan Kuyate fatulen kɔ san 16 a lajɛ n bɛ ka kuma i fɛ cogo min na quoi n bɛ ka cɛmɔgɔ Garan Kuyate de ka tariku b'u ye quoi mais an se yɔrɔ dɔ ma n bɛ na n'o yɔrɔ kelen ye quoi o ye talan dɔ de ye san 16 kɔfɛ indépendance sɔrɔla a yɛrɛ fatulen kɔfɛ san 16 kɔfɛ a ka hakilina sabatira quoi fatulen kɔfɛ o dalo ye mun ye o ma kɛ 1960 yan san 20 kɔfɛ 1980 1980 a nana ye ko tafan tununa o tafan tunu nɔ kan Chemar Sissoko ninnu ni Cɛbilen Dramé Chemar Sissoko kelen MK olu de nana k'a fɔ u bɛ ka kulu sigi kulu min wele k'a fɔ groupe de l'union de lutte cɛmɔgɔ Garan Kuyate donc sira min latununa c'est-à-dire sira min n'o c'est-à-dire o nana taabolo min hakilina min nana sabati cɛmɔgɔ Garan Kuyate kɔ san 16 dɛ ni san 20 kɔfɛ sira tununa o kulu tila kana sigi tuguni ko cɛmɔgɔ Garan Kuyate ka hakilila kana pour ka sira bɔ voilà ni Kuyate la quoi ni fina an bɛ jɔrɔ i bɛ kɛlɛtigɛ yan sa o ma kɛ yan o kɛra san 11 kɔfɛ Wɛngili nana dankari Musa ka fanga la mais fo bi bonya min kan ka jɔ cɛmɔgɔ Garan Kuyate a jɔra mɔgɔ caman ye Filabo Sissoko ni mɔgɔ caman b'o la nka o ma jɔ cɛmɔgɔ Garan Kuyate pourquoi munna n'o yɔrɔ ninnu ye kuma dɔ la a bɛ ne kamana gan parce que ne b'a fɔ n ko n t'a ma ni mɔgɔ min yɛrɛ ye ɲinini kɛ n'i tɛ cɛmɔgɔ Garan Kuyate i b'a sɔrɔ ale ni Indépendance baro bɛ bɔ en général a tɔgɔ tɛ fɔ mɔgɔw fɛ yɛrɛ i b'a sɔrɔ a bɛ daminɛ Mamadu Konate ka na Modibo la bon Amadu Jikɔrɔ ni ninnu tila ka na don a Seydou Badian ninnu mais cɛmɔgɔ Garan Kuyate ninnu tɔgɔ tɛ fɔ i b'a sɔrɔ hali an ka kalan cogoyaw la ɲɛsin tɛ kɛ u ma. E wara mun na ti fɔ parce que n'i bɛ nin baara la an ka jamana kɔnɔ i bɛ garijɛgɛ sɔrɔ ka adamadennin ka hakili danyɔrɔ dɔn i tɛ se ka taa kɔfɛ kosɛbɛ i tɛ se quoi c'est comme n'i ko bi k'i bɛ tɔn sigi an fɛ yan k'a danbe ka taa Imam Samori Ture ma Imam Samori Ture a bɛ ye cogo di Malo ma ye cogo di e ka Mali kɔnɔ yan k'a daminɛ Faraji tile la Farajɛw donni yan'u ka don ka na fu donnen fo ka kila k'u labɔ cɛba kelen fɔlen ɲɛna tariku la ko Malidenw k'i bɛ se ka tɔn sigi bi min k'a danbe ka taa min ma ko mɔgɔ b'u yɛrɛ a kɔnɔ
fɛn min bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a tɛ tɛmɛ san a ti san 200 bɔ mais jamanaw bɛ yen nɔ a bɛ san 1000 bɔ a bɛ san 1000 ni kɔ bɔ olu ka taayɔrɔ bɛ ka taa mɔgɔw ma minnu bɛ bɔgɔ jukɔrɔ san 1000 ni kɔ la constance i m'a ye a ye thème min d'i ma b'a fɔ ka jɔ quoi ma ɲinɛ thème in kɔ kura de bɛ n jɛ o ngɔni de bɛ n jɛ sinon c'est si bien an ye jeli kɛ bon en fait an ma kɛ jeli ye fɔlɔ sa parce que n'an y'o fɔ jeliw kana na fɔ ko an ma kuwa n'an ma kuwa an sɔnna o ma non an tɛ se k'an yɛrɛ wele an bɛ se k'an yɛrɛ wele ko an ye jeli bɔnsɔn ye mais an ɲamakala bɔnsɔn ye mais an ma kuwa dɛ an ma kuwa a sababu kalan dɔɔnin wala an ma kuwa mais don min na ni jamana in nana basigi jamana basigilen kɔfɛ a yira k'a fɔ ko nin mande se ka bolo nɔ de ye nin y'a ka fɔta de ye ale de nin kɛ tan ale de nin kɛ tan o don i bɛ se k'a fɔ sa ko ala ni bala fasɛgɛ barika o don y'a sɔrɔ sa i yɛrɛ fɛnɛ a dɔɔninw cayara i denw fɛnɛ cayara sa i yɛrɛ fɛnɛ b'i sigi so kɔnɔ n'i ka gafa nɔɔrɔ ye sa k'a fɔ o don ka di dɛ ala k'a fara an si kan ka kɛ kɛnɛya fana kɛnɛya kɔnɔ ka kɛ kɛnɛya kɔnɔ o waati sa a bɛ se ka ye k'a fɔ vraiment i fɛnɛ ŋarayara sisan parce que i sera ka ko dɔ dilan i sera k'i fa jamana bɔ bolo la ka i ka siya bɔ bolo la ka farafinna bɔ bolo la a kɛra o kɛ donc a bɛ f'i ɲɛna k'i kɛra bala fasɛgɛ ni san o y'a kɛ tan quoi a bɛ f'i kɛra k'i sen dara cɛmɔgɔ Garan Kuyate sendayɔrɔ la ko sama sina o y'a kɛ tan a bɛ f'i ɲɛna ko Soriba Mafuma Kuyate i bɔra o min na ko o y'a kɛ tan ko nin o y'a kɛ tan ko Tagariba walima Tumana Kuyate ko y'a kɛ tan ko e fɛnɛ y'a kɛ tan e kuma k'i bɛ se ka danbe ka taa olu ba sa o don a bɛ fɔ maa wɛrɛ fɛ min tɛ e yɛrɛ ye a bɛ kɛ ten o don de ye ŋariyalen dalu bɛ ta ka tugu ɲɔgɔn kɔ quoi k'a fɔ ko bi o bɛɛ jɔr'i la bi quoi donc bi i fɛnɛ kɛra ye i kɛra fɛn yɛrɛ ye sinon o ma se fɔlɔ est-ce que mɔgɔ b'a dɔn ko ninnu bɛ ta an ka mɔgɔya kɔnɔ siraw tununna ka dɔfɔw falen c'est pourquoi dɔfɔ min yɛrɛ b'an bolo i b'a sɔrɔ o tubabuw ye mun fɔ an ye sinon mun an yɛrɛ ta parce que i b'a dɔn lɔfɔ fɔli sɛbɛnni sira fɛ lɔfɔ fɔli k'a ta k'a kalan sira fɛ o bɛ yen mais lɔfɔ fɔcogo an ka jeliw bolo parce que mɔgɔ caman ye manabɔ ni fɛn caman de don ɲɔgɔn na quoi manabɔlaw ninnu tɛ ne ta in fɔ ni ne kun bɛ n bɛna Bitɔn Kulubali ta don min na n bɛn'o ta walima ni ko n bɛna Da Jara ta don min na n bɛna da d'i ma i bɛna dɔn k'a fɔ ko tariku yɛrɛ ye min ye o i bɛna dɔn lɔfɔ ye min ye i bɛna dɔn an bɛna don o de kɔnɔ bawo ne bɔra sisan ka fɛn minnu fɔ hali sisan an kɛra minnu ɲɛna komi n y'a f'i ɲɛna n'i b'a ye n y'an ka jamanaba in ta k'a lajɛ quoi maliden bɛ girin ka fɛn dɔ t'a bolo kalo 1 kalo 2 a bɛ yɛlɛn ka bila i b'a dɔn n b'o kɛ yan parce que ko ninnu caman bɛ ta ni dusukun dɔrɔn de ye mais hakili jɔyɔrɔ ka dɔgɔ a la o de kama n ye Hollande ta f'i ye ne nana mun ye n y'a fɔ dɔw ɲɛna sisan jama quoi jama bɛ baara kɛ ni nin ka di ye nin man di ye de nka e min bɛ kuma jama tɔgɔ la fo e ka jɔyɔrɔ dɔ de sɔrɔ min b'a to a bɛ laban o de la donc e kana jamana ka nin ka di ye nin man di ye lajɛ e yɛrɛ de ka cogoya sɔrɔ ka jɔyɔrɔ dɔ ɲini a bɛ laban min na e bɛ min lajɛ o ye min ka ɲi an ma ye de min ka ɲi an ma kuma dɔ la i bɛ sɛgɛn o la dɛ parce que i ka min o de y'i ka sɛgɛn yɔrɔ parce que e b'i kelen na de o ni ala ye jɔnɲumanninw minnu k'i kɛrɛfɛ damadɔni n'olu ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ e b'i kelen na cogo jumɛn na
jama fanba bɛ fɛn fila de kɔnɔ a ka di n ye a man di n ye i b'a sɔrɔ e bɛ ka na ni min ye i b'a sɔrɔ hali e yɛrɛ bɛ ka min lafasa o ka di minnu ye e bɛ ka lafasa yɔrɔnin min na olu t'o kɔnɔ olu b'i kɔ u dalen d'u la u b'i ka kɛlɛ tɔn u b'i dɔn nka i b'a sɔrɔ olu u taa u ni dɔn ninnu bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ min kɔnɔ dɔn olu mɔgɔw bɛ a kɛcogo fana man d'olu ye ka taa sɔrɔ kɛcogo wɛrɛ t'a la o fana kɔrɔ parce que e ma diɲɛ da o n bɛn'o lama dɔ d'i ma i bɛna mun ye i b'a ye dɔw y'a kɛ i n'a fɔ yɛrɛwolo ko a nana transition de kɔnɔ quoi dɔw t'o fɔ caman parce que a kuru ɲɛna yan dɛ i bɛ yɛrɛ ɲininka e kuma o yɛrɛwolo ka nin kɛlɛbaden fo kuma ka taa k'a la faransi diɲɛ media baw kan na nin bɛɛ lase la olu tun bɛ min o wagati quoi i b'a dɔn k'o de ye danger ya a bɛ fɔ o ma ko dunan ɲɛ tan ci olu man ɲi dɛ mɔgɔ caman bɛ nin fɔ dɛ ko yɛrɛwolo ye finitigilaka min bɛ yen bi k'olu de ka fɛn dilannen don k'olu de y'aw bila yen k'olu de ka baara la o to ye u nana bolo fa la ko yɛrɛwolo tun bɛ M5 kɔnɔ n ye émission kelen kɛ n y'a dɔn caman y'a yɛrɛ faamu parce que o kuma sumayara parce que a dalu technique de bɛ ne bolo ne b'a di cogo min na a tɛ wuli o i m'a ye donc i bɛ se ka min jateminɛ kalo 3 kalo 6 kɔnɔ i bɛ maliyɛn bolo falen fɛn 1000 na a bɛ suuru ka jigin quoi est ce que an man ka faamu ko olu ye taabolo ye min kan ka se ka lajɔ wa sibe n bɛna min na kɔnɔ i b'a sɔrɔ kabi dɔw ye ne dɔn u ye n dɔn ni taabolo kelen de ye quoi ka da i la n'o de ye quoi i bɛ se k'a fɔ ka tugu i kɔ n'o de ye mais i b'a kalama k'o taabolo in kuma dɔ la gɛlɛya bɛ don a la ko parce que k'i y'a ɲɛsin dɔ ma quoi comme si n'a fɔ e bɛ taabolo in ta don min na mɔgɔ ɲɛdako b'a la mɔgɔ ɲɛdako kɔni tɛ taabolo mɔgɔ ɲɛdako t'a la mɔgɔ ɲɛdako t'a la dɔ nana wuli kɔsani na u kulela an bɛ se cogo jumɛn na k'arajiba tɛ tɔgɔ fɔ ɲininkali kɛra dɛ ko cogo di parce que ko ye fasoden jugu ye n ko fɔra ne yɛrɛ ma siɲɛ caman mɔgɔw y'a ɲininkali kɛ dɛ a k'olu m'o faamu ko n'olu ma mais olu bɛ k'o min fɔ o ma fɔ an ma maintenant finalement je comprends pas olu ka problème jumɛn sa n'olu fɔra an ma ça fait des années depuis 2012 fo sisan o de bɛ ka fɔ an ma ni dɔ ɲininka bolo ko fasoden jugu fasoden ɲuman ko anw de y'a inventé non n k'a fɔra an fɔlɔ de ma ko fasoden jugu voilà hali sini o de tɛ ka fɔ an ma donc ne n'a fɔ ko ne dɔ tɔgɔ fɔ ko parce que k'o ye fasoden jugu ye o de kelen bɛ ka fɔ ne yɛrɛ fɛnɛ ma c'est-à-dire e bɛ lutte sociale min na dɛmɛ don maa ma maa minnu bɛ yen n'u bɛ gɛlɛya la i b'a kɛ kɔrɔlen ko in ka ɲi an b'i nɔfɛ i nana wagati la k'o dɛmɛ mɔnɔbɔ k'i b'a se mɔgɔ wɛrɛ ma donc i bɛna kɛlɛ fana tuguni sisan k'i bɛ ka o baara min kɛ k'i y'a ɲɛsin mɔgɔ dɔ fana ma donc n'a kɛra sisan n'a kɛra ni dɔgɔko ye o baara in bɛ taa cogo di a bɛna kɛ de sa n'i b'a fɛ mun ta ka kɛ mais ka taa sɔrɔ laɲini tɛ mɔgɔ ye o laɲini ye de ko faso fana y'o hakɛ di faso jama ma ko n'e bolo a bɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ ko n'i bolo maa min ni a ka hakɛ ka kan k'i k'i ka dɛmɛ don a ye o ma kɛ ten yan ne ka arasiba tɛ dɛmɛ a ka kɛlɛ la mais a fɔra ko a bɛ ko dɔ kɔnɔ n'an fɛla fɔ a la ne bɛ se k'a fɔ o ka kɔrɔ ni ni dɔw ka ɲɔgɔn dɔn ye san 10 nin kɔ o de kama kunun an balila ka ja dɔ ye bɔlɔlɔ sanfɛ dɔw y'u fara ɲɔgɔn kan dɔw ko ko bi y'a yamaruya sa fɔ c'est parce que bi gɛlɛya b'an yɛrɛ kan e ma o don ta kɛ jumɛn a dɔw ko tɛmɛnɛ ko parce que ko yɛrɛwolo ka aw dɛsɛlen don sisan k'a bɛ ka renfort ɲini quoi k'a bɛ ka mɔgɔw wele ka n'aw dɛmɛ donc tu vas imaginer mais alors ye vidéo min fɔ c'est 2021 o kɛra depuis Alasan ka minɛli fɔlɔ la o y'a sɔrɔ peut-être gɛlɛya kɔni tun tɛ
aw kelen kun tɛ ni mɔgɔ wɛrɛw farala ɲɔgɔn kan ka dɛmɛ jɔ aw don parce que aw bolo hakɛ dɔ don komi i ye mun fɔ jamana bɛ hakɛ min di jamana kɔnɔdenw ma n'i bolo mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ a n'a ka hakɛ dɔ ka kan i ka dɛmɛ jɔ a ye o wagati kɔnɔ n'i y'a sɔrɔ juge ye sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a fɔ ko a nɔ tɛ ko la o de senfɛ an k'o sisan kɔni n'o kɛra a tɛ taa so wa a ma taa so wa taara so maintenant koba ye mun ye koba ye mun ye dɔrɔn o de ye e ye sifin ye karisa ye sifin ye fɛɛrɛ kɛra an ka jamana kɔnɔ diinɛ taabolo kɛra sababu kɛlɛ kɛra sababu ye fo ka diinɛ faga diinɛ sɛgɛnna bi Mali kɔnɔ dɛ fo ka diinɛ kalandenw fiye parce que i b'a sɔrɔ diinɛ kalandenw yɛrɛ tɛ taabolo ko la yɛrɛ karamɔgɔ de ka taabolo ko ka jugu sinon diinɛ kalandenw ka mun de b'a la est ce que mɔgɔ jateminɛ ko la olu bɛ k'u ka diinɛ de ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn Dirisa est ce que jateminɛ ko la ko karamɔgɔ de bɛ taabolo ko kɛlɛ la n'o tɛ diinɛ kalandenw ka an kalandenw tɛ taabolo kɔnɔ koyi tɛ taabolo kɔnɔ dɛ i b'o laban sɔrɔ mun fɛ a tɔn jumɛn de bɛ yen k'i t'a sɔrɔ a diinɛ par exemple taabolo diinɛ taabolo jumɛn dɔ tɛ tɔnden dɔ tɛ yɛrɛwolo kɔnɔ a jumɛn dɔ tɛ yɛrɛwolo kɔnɔ ma sugu caman bɛ yen donc mɔgɔ b'a jigiya caman bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ bon o siratigɛ la n'i ye taabolo ko kɛlɛ waralen ye c'est que diinɛ kalanfaw de ka nabɔ la ne t'a kun ye jumɛn sisan ni diinɛ yɛrɛ bɛ faga nɔfɛ o ɲɛ siran e ma si bɛ min kuma e ma de i k'a jaabi i b'a dɔn ka da yɔrɔ min na est ce que diinɛ ko ta fan fɛ walima tɔn ko ta fan fɛ walima e bɛ mɔgɔ jumɛn dɔn Mali kɔnɔ yan bangi la kunnafonidilaw ou bien maa wɛrɛw ko min ka juguya talen don ka ɲɛsin ne ma k'i b'a dɔn n'a fɔ an bɛ se ka mɔgɔ tɔw ta dɔn cogo min na tiɲɛna ne ka faamu ne hakili t'o la jale b'a mɔgɔ dɔ dɔn ta dɔ la i b'a sɔrɔ i ka fɔta dɔ ni dɔ ka faamu tɛ bɛn wagati dɔ la o ko bɛ kɛ tɛmɛ ko kan mais i bɛ taa sɔrɔ i b'a fɔ tɔ ninnu ta bɛ cogoya min na k'a dɔn karisa bɛ karisa yɛrɛ ko yɛrɛ de karisa ko man di karisa yɛrɛ o ni ci bɛɛ yɛrɛ de o tɛ ne ni mɔgɔ cɛ mais est ce que mɔgɔ b'u sigi k'u miiri ko o tɛ gansan ye wa ko o ye dilan de ya est ce que mɔgɔ b'u sigi k'u miiri ko nafa de b'an kan ka tɛmɛ ne ni dɔ ka kɛlɛ fu kan est ce que y'u sigi k'u miiri o nafa la ma miiri o la maintenant n'a sɔrɔ k'an ka leader bɛɛ tun bɛ sɔn ko o ɲɔgɔnna si valeur incarnée c'est que ni dɔ bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ hakilina la mais juguya tɛ yen c'est pas la tolérance ka jɛ ɲɔgɔn ma tɛ yan ka koto ɲɔgɔn ta la to ye yan o t'an ka valeur sociale dɔ de ye o t'an ka mɔgɔninfinya mɔlɛn dɔ de ye mais munna an t'a labaara komi a b'an da komi an bolo k'an ka ko kɔrɔ don mais munna an t'a labaara i m'a ye wa o de kama ne k'i ma n ko hakilina labaarabaga tɛ bɛɛ ye a bɛ fɔ ten dɔrɔn de sinon koto ɲɔgɔn ta la n'an y'o dɔrɔn labaara an bɛ lafiya donc mɔgɔw b'a fɔ ten dɔrɔn de c'est des discours créés parce que olu de ma lamɔ n'a kɛcogo ye kɛcogo min b'a bila tɔ la donc k'a fɔ i bɛ ne kɛlɛ k'a fɔ i ka hakilina tɛ ne hakilina tɛ kelen k'a fɔ k'i bɛ dɔ fɔ ne ma ma maa si kɛlɛ a la i b'a dɔn mun na parce que e k'o fɔli tɛna foyi bali o dɔ ta fɔ n ɲɛna min ta ye fɛn dɔ bali kɛ donc e b'i ta fɔ min kan ka kɛ o bɛ kɛ dɔrɔn c'est tout est ce que a bɛ fɛn jumɛn kɛ o mun kɛ ne na ça ne me fait ni chaud ni froid donc n tɛ sigi juguya kama ne yɛrɛ bolo i tɛ ka ne kɛlɛ yɛrɛ pour moi tu contribues au débat parce que e bɛna ni kuma dɔ ye ne b'o jaabi di sini an passe ne tɛ nkalon na o j'ai pas besoin d'inventer mɔgɔ min bɛ nkalon na o de bɛ se k'a dogo kɛ ni Amidu Diallo don n'e b'o dɔn ka ban
kuma caman to la tugun. Kuma caman to la. Kuma caman foyi t'a la. I bɛna mun ye? I bɛna ye k'a fɔ munna an tɛ se ka an yɛrɛ kɛ ten quoi? Munna an tɛ ten quoi? Moi ça passe. Moi pour moi là. Non. I ka kɛta n'i ka fɔta jɔyɔrɔ foyi t'a la. A jɔyɔrɔ bɔra. Min kɛtɔ lo kɛtɔ do. Donc ne t'i juguya. I yɛrɛ ka leadership yɛrɛ fini. Oui mais ne t'i juguya sa a jɔyɔrɔ t'a la. A tɛ ne tɔɔrɔ walayi. Ça me plaît. Ça mentir. Critique yɛrɛ de ka di ne ye. Bawo ni dɔw ka critique kun kɛra ko a taara ka kɛ juguya ye. Cɛ n tun b'i da lɛfɛ kɔnɔ yan. N tun b'i da ba jɛnɛ ka lɛfɛ kɔnɔ yan k'i waraka. I warakalen kɔfɛ i tɛ fara ɲɔgɔn kan bilen min kɔ o b'ale de. Ouais, i bɛ se k'a fɔ bara kɔnɔ kɛ, i bɛ se k'a fɔ kɛrɛfɛ. Mais i bɛna waraka de. Se ka fɔ gɛrɛ. Ayi n y'a fɔ gɛrɛ Amidu b'a jouer n b'a ta kelen kelen k'i dépiécer. Fɛn bɛɛ n'a cɛ n b'i dépiécer hali sɛdenninw tɛ se k'i sogo dun. Mais juguya tɛ. A kun ye k'i tero don i da de. C'est comme ça. Donc o siratigɛ la i cogo dɔn maliden ka girin min kan ka n'i yɛrɛ to a bolo. N'i yɛrɛ to a bolo dɔrɔn a b'an bɛɛ yɔrɔ can. E tɛ k'a ye ale tɛ k'a ye. O de kama juguya tɛ kuya tɛ bolo ka ɲɛsin danfɛn si ma dugukolo kɔ kan. Il n'a pas ce temps parce que c'est une perte d'énergie. I bɛ mɔgɔninfin kɔnni min kɛ, i bɛ mɔgɔ juguyali min kɛ, a bɛ jouer e yɛrɛ de kan, a bɛ digi e yɛrɛ de la. A b'i dusukun si, i ka aladeliw tɛ taa yɔrɔ jan, a b'i dusukun minɛ k'a nɔrɔgɔ, kanu mɔgɔ tɔɔrɔlen don, tɔɔrɔlen don, kanu min kan ka bɔ, c'est-à-dire kanu min kan ka bɔ e dusukun kɔnɔ ka ɲɛsin mɔgɔw ma, n'o kanu kelen kan ka tila ka segin e ma, bonya min kan ka bɔ e yɔrɔ ka ɲɛsin mɔgɔw ma, n'o bonya kelen kan ka segin ma, a b'o lajɔ. I ka juguya b'i ye, n'i ka juguya yera mangoya bɛna da i kan, ni mangoya da i kan, kunangoya bɛ tugu o la, ni kunangoya tugura o la, kana sigi a la, o y'i ka maanifinya bannen. Juguya man ɲi. U t'a ye ten o nɔrɔ. U t'a ye ten quoi, parce que u t'a dɔn ko fɛn minnu don. Olu yɛrɛ bolo olu bɛ ka kɛ, olu bɛ kɛ juguya k'a bɛ kow bɛ yɛlɛnna e de la. O nɔgɔ. I b'a ye ko Mali kɔnɔ. Kunnafonidila jumɛn de bɛ yen ko ne tɛ se ka se u ka denkɛyɔrɔ la, ko n'olu tɛ se ka ko kɛ ɲɔgɔn fɛ, ko ne tɛ se ka, c'est-à-dire que u bɛ min? A tɔn jumɛn bɛ yen? Kɔsɔn in na dɔ ma wuli k'a fɔ k'u bɛ dɔ fɔ mara ma ko parce que k'a ye fɛn dɔ fɔ. Video kunkurunin kelen a kuma ma bila. Ma jɔra yen. N bɛ bila pewu. Wa danfɛn bɛɛ b'a dɔn ko ni kura tɛ kelen ka nin fɔ kɔnɔ ko fɛn ma d'a ma k'a fɔ n ko fɛnɛ force dɔ de. Fɛn ma d'a ma k'a fɔ. Fɛn dili kɔni tɛ. A bɛ fɔ hali a bɛ fɔ maa min kunna a t'a dɔn o bɛ si quartier min yɛrɛ la. Moi je pense que la vie c'est comme ça. An kana bɛɛ lagosi quoi, an kana bɛɛ lagosi. O la Sibi i bɛ mɔgɔ dɔ kunkan mɛn i ka ko la i b'a dɔn ko ale m'i dɔn yɛrɛ. A b'i dɔn yɛrɛ. I b'a dɔn ko a dɔn ma a dɔn yɛrɛ nka a dɔw t'i dɔn yɛrɛ. Donc o la pour que k'a dɔn ko mɔgɔ bɛ sɛbɛ la jamana ko la Sibi a dɔn ka nɔgɔ ye. I sigi k'i miiri dɔrɔn jamana yɛrɛ gɛlɛya jumɛn bɛ yen nɔ k'a bɛ k'o kɛlɛ de kɛ ka bɔ yen. I sigi k'i miiri quoi a ka fɔta n'a ka kɛta in bɛɛ la gɛlɛya jumɛn de bɛ jamana in kɔnɔ k'a bɛ k'o kɛlɛ. Hɛrɛ jumɛn de bɛ jamana in kɔnɔ k'a bɛ fɔ ko sama ka na. Ka t'i dɔn nege la TikTok sanfɛ ko vive les femmes. Mais balle poussière de o. C'est pas vrai. Olu y'a à côté ko de mais n'a bɛɛ dan n'o kelen ma cɛ o tɛ ko ye dɛ. O nafa ka dɔgɔ finitigilakaw kan. Donc Sibi nin ye bi thème nin ye quoi, la constance ti cogo la quoi,
n'i bi cogo la mɔgɔ ko t'a la mɔgɔ ko foyi de t'a la cogo ye n'a kan ka jɔ min ye don min i b'a jɔ o ye a banna o tigi ye min ye min b'i n'o tigi cɛ o tigi ye min k'i la o t'a la a tigi yɛrɛ ma fɛn k'i la yɛrɛ a ma fɛn yɛrɛ k'i la yɛrɛ e de bolo k'a ye fɛn dɔ k'i la rien i bɛ mun ye Adama Ben Jara an de ɲɔgɔn tɛ yan Ben le cerveau e wo Faransi faga Ben Faransi yɛrɛ y'a confirmer n ko dɔw fana b'a fɔ ɲɛna ko an man ka Ben lafasa n ko dɔw fana b'o fana fɔ o de ka ca n yɛrɛ bɛ jamana Mali ko la la ilaha illallah jɔn kan ka lafasa o la sisan Machi an ka to tan dɔrɔn parce que e b'a sɔrɔ ale bɛ ka Ben kɛlɛ dɔrɔn ko parce que i ni Ben jara quoi ale yɛrɛ ka kɛlɛ kunbɛ o ye a bɛɛ kun wɛrɛ foyi t'ale bolo kɔ o dɔrɔn kama ale b'a fɔ ko dɛmɛ man ka jɔ Ben parce que kabi aw fara ɲɔgɔn kan a dɔw bɛ kɛlɛ la ko i ni Ben man ka fara ɲɔgɔn kan kuyate wa hali sini o b'o kelen de kɔnɔ wa nin kelen kɔfɛ o kelen de don wa hali donnen kaso la u t'a f'i ɲɛna fɛnɛ ko le y'a f'i yɛrɛ k'i kana kɛ tu vois un peu comment le Mali sauté bɛ cogo min na a bɛ dogo nin baro ninnu est-ce que nin baro ninnu an ka tɔgɔ nin baro ninnu kɛ ko pour que mɔgɔw k'a dɔn ce qui se passe ce que nous vivons ce que nous traversons nin bɛɛ de bɛ o to yan dɔ fana bɛ aw kɛlɛ ko parce que kabi a bɛna wuli k'a bɛ Mali bɔ Faransi bolo ale ko k'a tɛ se ka kɛ a kɛra an n'ale ɲɔgɔn cɛ sisan sama-samali ye quoi c'est comme défi ko de don a ka to ale ta la donc o kɛlɛ kelen bɛ sen na o ti ban Faransi taalen kɔfɛ a ti ban halisa ale ka o kɛlɛ kelen a ti ban sisan n bɛna constance parce que n'i y'a ye ko mɔgɔw bɛɛ tɛ se ka jɔ e an kana ɲɔgɔn nɛgɛn dɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛn dɛ bɛɛ tɛ se ka jɔ fɛnɛ dɛ wa hali nin kuma in bɛɛ faamulen kɔfɛ i fɛ i tɛ se ka jɔ dɛ jɔli tɛ e bolo dɛ jɔli bɛ i dacogo de bolo dacogo cogo ye limana min b'i yɛrɛ la jɔli b'o de bolo n'a barika t'i la i tɛ se kana sigi a la i tɛ se n'a sɔrɔ ko tɔɔrɔ de y'i sɔrɔ ko de kama k'i man k'a kɛ mɔgɔ ye k'a daminɛ kabi acte clé fo sisan anw ye kɛlɛw dɔw kɛ armée ka kunkanko la sarakow ni u ka t'a dɔn ko fɛn jumɛn ko PGA wa mun ye u ka PGA kow ni saratigɛkow ni PGA ni fɛn kirikaraw ni minankow ni fɛnkow la mais n'an m'o to kɛlɛ la i bɛ bɔ finitigilakaw kelen de bɛ tila ka t'i minɛ k'i don kaso la ni parce que dɔ y'i tɔɔrɔ parce que ko ye dɔ f'i ma radio kan ou bien Facebook kan k'o de y'i tɔɔrɔ k'o kama k'i kan k'o kɛlɛ de k'o ye jugu de ye o min minɛ k'i datugu dun tiɲɛna i bɛ ka min yɛrɛ kuma fɔ i minɛ k'i datugu i bɛ ta kɛ cogo n'i kan ka dɔ in kɛlɛ o t'a ɲɛ yɛrɛ t'o la tu vois un peu mais bɛɛ tɛ se ka kobaw kɛ bɛɛ tɛ se fo k'a hakili ka bonya de ye ta kɔrɔ de ka sɔrɔ a la sɔrɔsiw o de tun tɛ ka finitigilakaw de tun t'a minɛ ka taa an datugu wagati min an bɛ k'a fɔ ko Asimi i bɛ se i jɔ ni jɔyɔrɔ la o wagati kelen n ka cɛ on est vu comme une menace parce que a bɛ ka kɛ ni pression dɔ de wagati kelen i b'i ye k'a fɔ i n'a fɔ i bɛ ka bagabagali de kɛ i n'a fɔ i bɛ ka diyagoya de kɛ i n'a fɔ i bɛ ka muruti fari da wagati kelen i bɛ se ka taa kaso la wagati kelen mugu bɛ ci la k'a dɔ la i bɛ tila ka sigi kuma kelen kan dɔw ko danga de b'an kɔ comme si n'a fɔ an y'an ta daminɛ bi quoi ko nin bɛɛ bɛ ka kan na ko hali bi k'an bɛ sɔrɔsiw kɔ donc ko ni sɔrɔsiw y'an kari o la ne ko sɔrɔsiw y'an kɛ o la u bɛ jɔ ye o kɔni ne ɲininkali sera sɔrɔsi de an don o la n'i ko ko awɔ i bɛ na
Sɔrɔsi min y'a kɛ o fɔ ɲɛfɔ sisan. Ne yɛrɛ ye n kanto sisan n ko n'a a kɛra sa o ko fɛn o fɛn ye tɔɔrɔ sa ma ko an kana foyi k'o si o n ko e yɛrɛ ka hɛrɛ kɛra jumɛn yɛrɛ. Ni mun ye tɔɔrɔ se ni fɛn man ka k'o la e ma hɛrɛ se fɛn man ka k'i yɛrɛ fana. C'est compliqué. Comment? C'est pourquoi an tɛ se ka koba kɛ quoi parce que hakiliw ta yɔrɔ ka surun. Bɛriya jo b'a la o ale de. Sisan an bɛ yɛrɛ ɲininka a ka kɛ sa ko a ka kɛ ko an donna kaso la mɔgɔ bɛ k'a danbe ka taa yɔrɔ dɔ la k'olu don quoi mais Mali sɔrɔsi ka ca dɛ. Cɛ o sɔrɔsi ninnu n ko an denmuso ni an dɔgɔmuso ni an kɔrɔmuso ni an tantiw ni olu cɛw de don. Donc on est aussi militaire en partie. Parce que i somɔgɔw fankelen dɔ bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ tin kɔnɔna la. Ami kana siga la. Mais o fana bila yɔrɔ jumɛn sisan. Donc ne k'a fɔ sisan ko n tɛ n kɔrɔmuso cɛ dɛmɛ. Parce que ko sɔrɔsi dɔ ne don kaso la ça veut dire quoi? Ça c'est quelle pensée olu de mutu parce que kɔrɔ t'o la. Mais est-ce que mɔgɔ b'a ye tan o t'a ye tan parce que on n'a pas là les gens o t'a ye tan quoi. Ne k'a ye ne ka coordinateur dɔ ka dugu ne ka coordinateur dɔ ka dugu maa min bɛ se ka o kisi ne ka an ka coordination sigilen dɔ ye ko pour que dugu ka kisi o kɔrɔkɛ ou bien o tonton o fanicini o de ye yen nɔ a fɔ min a tuma la chef d'opération ye donc ko ne ka sɔrɔsi bɛɛ kɛlɛ ko parce que ko sɔrɔsi dɔ ka tɔɔrɔ sera ne ma o fana mun ye ten o fana mun vie. O yɛrɛ tɛ sɔrɔsi kɛlɛ o tɛ ka k'i yɛrɛ ma jugu ye de. Donc sisan laɲini ye mun ye sɔrɔsiw y'an kɛlɛ an ka sɔrɔsiw kɛlɛ yan mais c'est pas quoi ne se comprends même pas. N'i ye dɔw ɲininka o b'a fɔ k'a ani sɔrɔsi ninnu ko k'a jɔ yɛrɛ de quoi. Oui mais k'a jɔ kana jɔ c'est comme si ni mɔgɔ min ko sisan c'est-à-dire c'est pas c'est-à-dire mɔgɔ bɛ k'a kɛ i n'a fɔ fɛn fasugu min don ni dɔgɔ fɛn tɛ o ni dɔgɔ fɛn tɛ a kɛcogo de ye nin ye c'est comme i n'a fɔ a bɛ se ka kɛ bon Dirisa madame bɛ so wa madame mana fɔlɔ bon ni madame nana i bɛ sigi n'a ye ko i ni madame a ye sɔgɔmada in na min kɛ kɛlɛ la i bɔtɔ dɛ o tɛ tile fana tobi bali quoi. C'est comme ça. Le fana bɛ tobi surafana bɛ tobi awɔ wa ni su kora an bɛ tila k'a da ɲɔgɔn kɛrɛfɛ. C'est comme ça. C'est pas e fanga ka tobi. Donc n'an ma ɲɔgɔn faamu mun na. O de bɛ discuter k'o ɲɛfɔ fɛɛrɛ bɛ kɛ a bɛ tɛmɛ de c'est comme ça. Parce que le mɔgɔ bɛ ka kɛ oui n'a fɔ sɔrɔ an ni sɔrɔsiw ka tigɛ di n'a fɔ tigɛ di ɲɔgɔn ma tan quoi donc a bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ça veut dire quoi ça veut dire quoi ça veut dire quoi. Bamanan ni yɛrɛ la i b'a fɔ ko jeliw bɛ janfa kɔnɔ donni quoi o ye jumɛn ye k'a dɔn ko nin bɛ bɔ ko la ka don a la o bɔlen a la ka tila k'a fɔ k'i bɛ bɔ ko la k'a sababu k'o ye quoi n ko ye janfa de. O ye janfa ye. Ça c'est une haute trahison. An bɛ se k'a fɔ k'an t'a kalama ko kasoladon b'a la an bɛ se k'a fɔ k'an t'a kalama ko marifaci b'a la. A ye nin bɛɛ fɔ yanni k'a to kasoladon ni fɛn ma sababu bɛɛ n'o ye ka laseli a ka laseli caman bɛ yen a bɛ fɔ an b'a dɔn nin b'a la an b'a dɔn nin b'a la nka a kan ka kɛ de an bɛ continuer k'a kɛ de. Oui c'est tout mais est-ce que pourquoi est-ce que munna mɔgɔw t'a faamu tan quoi k'a fɔ ko fɛn minnu don a yelen tɛ n ka di ye man di ye o c'est à dire que n ka di ye ma di ye ko tɛ o a kan ka kɛ dɔrɔn donc a kɛ fana a bɛ kɛ de ni min ma faamu o bɛ ɲɛfɔ o ji bɛ bɔn a bɛ taa dɔ wɛrɛ la yala an ka se bi ma ca ni sɔrɔsiw ma ɲɔgɔn faamu fɛn caman na dɛ a bɛɛ kɛra nin cogo kelen de la quoi dɔ ta bɛ se ka juguya ni dɔ ta de ye sinon a bɛɛ kɛra nin cogo kelen de la a bɛɛ siɲɛ joli de la an bɛ taa segin k'o kan mais i b'a kalama ko a ɲɛ t'i ye wa
an bɛ ka baro kɛ tan dɔwɛrɛ tɛ koyi a kun ye ka mɔgɔ kelen kelenninw jaabi quoi n'o tɛ a tɛna fɔ ko i bɛ ka nin kɛ pour que min b'a faamu ale ka faamu yelen tɛ k'a fɔ ko a tulo tɛ ka kuma la dɛ non ale yɛrɛ de ka mɔgɔninfinya ma ladoki nin cogo la o de kama ale tɛ se k'i ta in kɛ kana siga la dɛ donc kana ɲɛbɔ ale fɛ ale kana ɲɛbɔ fɛnɛ fɛ fɛnɛ kuma tiɲɛ o de mais ale bɛ fɛ ale kɛ cogo min na ale ladogera cogo min na n'o ye n'i ye fɛn kelen kɛ na n pɛrɛnnen don ka wɛrɛ ci n pɛrɛnnen don ka wɛrɛ ci o kama ale tɛ se ka ko dilan beba kana siga la dɛ donc an bɛ nin cogo min na tan fo an fɛnɛ ka nin faamu sɔrɔ hali an ka ɲɛmɔgɔ ka nin faamu sɔrɔ k'a fɔ ko i kana sɔn k'a bɛɛ kɛlɛ hali kana sɔn ka kumakɛla bɛɛ ta bali a tɛ foyi tiɲɛ a bɛ fɛn dilan a b'a dilan dɛ baw fanga bɛ kisi janfa caman ma walahi fɔlikɛlaw de ka jan fɔlikɛlaw de b'a kɛ ni fɔlikɛlaw daminɛna fanga yɛrɛ ka nakɔrɔmɔgɔw olu de bɛ fanga la gosi parce que fanga b'a kalama waati o b'a sɔrɔ yɔrɔ tiɲɛna si b'an kana kɛ mɔgɔ ye donc a tɛ duguma kunnafoni yɛrɛ sɔrɔ fɛn bɛ fɔ a ye ka ca la wa i bɛna ye k'a fɔ foroba cakɛla bɛɛ b'a yɛrɛ ye i n'a fɔ ale bilalen don a yɛrɛ ye de wa foyi tɛ ɲɛnabɔ dɛ an b'o f'i ɲɛna dɛ pression foyi tɛ kɛ fɛn bɛɛ n'a kɔlɔlɔ de don dugukolo kɔ kan donc mɔgɔw dɔw ma min faamu o ye yiribakɔrɔla ale sigira sen kan en 2015 de ye fara o tɛ bi yɛrɛ a sigi sen kan fo sisan e ka mɔgɔ dɔ fɔ ne ɲɛna taabolo dɔ fɔ ne ɲɛna diinɛ dɔ fɔ n ɲɛna tɔn dɔ fɔ n ɲɛna min mɔgɔ dɔ ma lafasa a fɛ a ka kɛlɛ a bolofara sera mɔgɔ caman ma dɛ e ka mɔgɔ taabolo dɔ fɔ ne na dugukolo kɔ kan ko min ma lafasa donc an ka taabolo ye min ye san caman caman e yɛrɛ y'a tigi ladɔn ou bien e y'a kɛra fɛ min yɛrɛ kama mɔgɔ dɔ kama i kɛralen don k'a fɔ tugun k'a fɔ k'i m'o faamu quoi i m'o faamu dalu ye jumɛn dalu jumɛn min de b'i bolo dalu tɛ la fo n'a kɛra dusukuna kanu cogoya dɔrɔn dusukuna ko dɔrɔn de don et c'est éphémère a tɛ taa yɔrɔ si c'est pourquoi ni mɔgɔ min tɛ se ka jɔ ko kɔrɔ yaasa an ka taa se yɔrɔ dɔ la kana k'i ka ɲɛmɔgɔ ye dɛ n'a bɛ cun n'aw ye a tɛ cun n'a ye ko ale yɛrɛ ma ɲi dɛ a bɛ cun n'a ye k'a yɛrɛ de tɛ s'a kɔrɔ o de kama o ni ka girin a ka girin ka girin de o de kama ne ma f'i ɲɛna n ko an bɛ nin gɛlɛya kɔnɔ kalo 3 dɔrɔn an bɛ taa se a san 5 la ça fait mandat au Mali san 5 ye mandat kelen san 5 ye mandat kelen yɛrɛ olu fana y'a ka mandat kelen kɛ voilà an bɛna lajɛ n'an kan ka déjà mandat d'aw ma n'a kan ka kɛ cogo min e cɛ jago Mali baro ka di ne ye bon i bɛ nin bɛɛ lakuru hakili kɔnɔ ka tagama n'a ye i bɛ mobili boli n'a ye i bɛ miiri a la i yɛrɛ kelen i bɛ yɛlɛ i b'a dɔn k'a fɔ ni ninnu ka kɛtaw n'u ka fɔtaw digir'e la quoi c'est que e de fɔ kunna quoi parce que ala munna ala ye nin bɛɛ hakili di e ma nin bɛɛ hakili dilen ko e ma ka nin bɛɛ ɲumanya di e ma nin bɛɛ ɲumanya dilen ko e ma ka tila ka nin bɛɛ faamu di ma nin bɛɛ faamu dilen ma tugun k'i bɛ tila k'a fɔ ko ninnu ta bɛ digi la quoi e bɛ fɛ ala ka mun de k'e yɛrɛ ye e ala ka jɔn ne i bɛ fɛ ala ka mun de k'e ye nin bɛɛ kɔfɛ nin bɛɛ kɔfɛ donibaw de talen don ka den kunna yɔrɔ la o si ma jɔ e tun bɛ fɛ ala ka mun de k'i ye an taala barikada ten sa ni ma se ka nin faamu o ye fitiriwaleya de sa wa i b'a ye a ma daminɛ a wagati caman a bɛ kɛ mais bɛ tila ka tɛmɛ o a bɛ kɛ a bɛ tɛmɛ mɔgɔ bɛ wuli mais a bɛ tila ka tɛmɛ fɛn caman bɛ jamana in kɔnɔ i b'a sɔrɔ a dɔw tile 3 dɔw dɔgɔkun 1 ni mun diyana dɔgɔkun 2 a bɛ tɛmɛ k'a ko yɛrɛ ma deli ka na ka taa sɔrɔ i bɛ k'a ɲɛsin mɔgɔ ma min bɛ nin baara in na san 20 kɔ
olu ka table ka dɔgɔkun kelen kuma ya a kun de quoi est-ce que mɔgɔ kan ka daw la o de kama ni k'i ma ngo ni min dalen filɛ yɛrɛ wolo kan n'a kun sera ka yɛrɛ wolo ci o kɔrɔ ko minnu sɔnna ka da yɛrɛ wolo la dɔgɔkun kelen non u kuma ka kɛ quoi sɔrɔsiw ye dana min da yɛrɛ wolo kan ka taa se fo sisan ma a kuma ka kɛ quoi ne nin kun kɛra sababu ye k'a ci ouais parce que nin man ka se k'a ci quoi mais mun na nin t'a ci c'est parce que ala barika la a bɛ maa minnu bolo quoi le jeu d'équilibre le jeu d'équilibre chicken balance puisque ka ko c'est-à-dire que tremblement de terre bɛ kɛ quoi mais u bɛ limilama n'a fɔra ko min'o galon min'o o fɛnɛ gino di ma quoi n'a fɔra ko manden bɛ level dɔ ba i ko fɛbɔrɔji mais k'a tɛ dafiri quoi kɔrɔ de b'a la julu de y'a fɔ d'accord a ye min'o di ma parce que a tɛ ka wari di o a ye nin bɛɛ kɛ an bɛ ka fɛn kura bɛ ka taa mɔgɔ si ma foyi bila orange money na i t'a lajɛ n'a sɔrɔ dɔ bɛ nin na fɔlɔ yan'an ka taa yɔrɔ jan an ka nin ko in yɛrɛ jɔ tan dɛ parce que an ka groupe foyi tɛ n'an ka lajɛ groupe ye dɔɔnin kɛ foyi orange ne mun ye non nin tɛ pas pareil ne joli 100 non ok o yɛrɛ na don ɲuman fɔlɔ non 100 wa 100 de i t'a lajɛ ka ɲɛ ti verre bɔ tuma dɔ la papu ka nin lumière ninnu groupe non an ka nin ɲɛɲini fɔlɔ an ka nin ɲɛɲini fɔlɔ non ne 100 mɔgɔ 100 di mɔgɔ ma Mali la yan bilen o jɔyɔrɔ ye jumɛn a tɛ nin dabila mais i b'a dɔn an kan ka taa nin fɔ ɲɛmɔgɔw ɲɛna o mais a kana nin ko ninnu bila tan koyi o yɛrɛ 100 ka ca san koyi ne yɛrɛ ma nin faamu fɔlɔ cɛ a ka ɲi an ka nin to tan fɔlɔ mais 100 de kɔni don zoro tɛ 5 ye nin tɛ 5 nin zoro ye 2 de bon n'a sɔrɔ ne tun bɛ ka nin fɔ i b'a sɔrɔ san dirisa ko ne wulilen don ka nin ko ɲɛɲini quoi mais honorable de bɛ k'a fɔ a bɛ sigi honorable ko k'i bɛna fɔ dɔɔnin tigɛ manden bɛ lobo la ko filenbarɔji joli ka kuma de don sa fitinin dɔrɔn a kun tigɛ an ye ayi n ko joli kuma don an bɛna an sigi a kan don dɔ n'i ye kuma in yɛrɛ ta ka jateminɛ ka ne yɛrɛ ka huni bi kuma in jateminɛ i bɛ walala caman sɔrɔ ka kɛ ni kuma in kɛcogo ye yɔrɔ ne ye dalen fɛn o fɛn da i b'a sɔrɔ kuma bɛ s'a ma de walima kuma bɛna taa la ka taa de mɔgɔ caman ne bɛ kumaw fɔ de ka se n dalen ma a bɛ limolama i ko fɛbɔrɔji mais a tɛ firi e woloma kɛ ten de ya o bɔra mun kɔnɔ maa caman y'a miiri ko nin ye ko in nin y'a bannen ko fana nana ni tɔn kura wɛrɛ nka nin dɔgɔkun laban ninnu na mɔgɔ caman tila ka na fɔ ko jaw bɛ yen aw ma taa fɔlɔ ouais mais dusukuna miiri ko de don parce que caman ɲinɛna min kɔ an ye san caman de kɛ kasara wasi bɛ ni ye différence ye ni ɲɔgɔn cɛ quoi ni hakili jiginna min na o de bɛ kɛ ne ye bon nin bɛɛ kɔfɛ dɔrɔn a bɛ se fana ni dɔ si to ka bɛn a kan dɛ i bɛ wari d'u ma n'i nana studio kɔnɔ u b'u dɛn k'a ci ma avocat bon i b'a dɔn nin maliyɛn yɛrɛ bon tɛ wari caman bɛ na maliyɛn yɛrɛ avocat e tɛ ko nin lakɔlɔsi yan ni wari min dira a ka ca la wari min tila ka di ko ka don ka mais ne kuma kalama ko nɔrɔ bɛ taa n ka carburant wari di Dirisa ko ne ma ni lila nɔ ne nana a b'a ci ma da cɛ ne kuma dɔn an kuma t'a daminɛ ne ni ya la ne ma sɔrɔ an ka baara ma fa sisan b'a sɔrɔ caman kɛra bon Sibi de b'an bila kuma mugubaw la gɛlɛya b'an kan an tɛ o gɛlɛya kuma fɔ non Sibi kala k'a ta yɔrɔ barika Sibi dɔ fana nana Sibi ni numéro ka ca ze ni lajɛ ni numéro ka ca nin ka ca ni ka ca ze subhanallah nin ka ca bon i b'a dɔn ko min na min f'i ye ha nin ka gwanjugu ye koyi a wagati Sibi an ka kan yɛrɛ dɔrɔn c'est pourquoi kana to kaso la i tun bɛ fɛn kelen jateminɛ quoi est-ce que ne ye mɔgɔ dɔ maki tɛ e ye baaraɲɔgɔnya sira fɛ sigiɲɔgɔnya sira fɛ
ko n ka jate la min kun ka fɛn dɔ kɛ kama kɛ est ce que ne y'o baro bu e ya k'a daminɛ minɛli don fo kana se e ne filɛ yɔrɔ min na ko sisan ne yɛrɛ tun bɛ taa kuma dɔ la ne b'a n ko dɔrɔn n ko ne taara karisa fɛ ani karisa ye nin kɛ n ko ne m'a faamu i b'a fɔ ko a ye sibi nin y'a se de ale bɛ se k'a kɛ ka dan yɔrɔ in de la tu vois parce que ni e m'o faamu quoi ne t'a dɔn e bɛ fɛ ka min faamu diɲɛ kɔnɔ ne t'a dɔn ni ne m'o faamu quoi ne de ko n ka mɔgɔya kɔnɔ a t'a kɔnɔ nka n bɛ fɛɛrɛ kɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ hakilinaw dɔw de don ne dalen don a la n'an y'a sira tagama a bɛ ɲɛ an ma kosɛbɛ n'an kun ye nin dɔn Modibo Keyita kun tɛ tiɲɛ n ko anw de ye Amadu Aya m'a faamu an de ko a k'a jɔ ni ko in ye wagatinin kunkurunin san 2 fɛɛrɛ ka kɛ u jɔlen don n'a ye an ka tila baara la n'an tilala baara la an bɛ tɛmɛ ni ko ye mɛ a y'a kɛ dɔ wɛrɛ ye a taara kaso la mɛ yan'a ka taa kaso la a ye minnu minɛ an ko a ma se o la sa u bila walayi u bila la a yɛrɛ fɛnɛ minɛna walayi an tagamana ko Amadu Aya ka bila walima a ka kiri mais c'est ça ne t'a dɔn mɔgɔ bɛ fɛ ka diɲɛlatigɛ ko kɛ mun de ye je sais pas qu'est-ce que les gens dɔ ye ka message ci bonjour mon frère comme d'habitude et comme d'habitude est-ce que oui tɔgɔ in kan ka sɔrɔ yan bon n'an ka tɔgɔ in ko ye to fɔ ale de tɛ sɔn a tɔgɔ ka yafa ale d'accord ko m'a fɔ sinon si b'a bɛna wari sɔrɔ dan bɛna wari camanba de sɔrɔ tabarikala ne bolo y'a ye ko in sera ka sɛnsɛn ka se fo nin yɔrɔ la ce que minnu b'a ɲɛma olu sɔnna ka ko caman de kun quoi e k'a fɔ ne ɲɛna bi k'a fɔra ko bi Sudan o ni tɛ ka labɛn kɛ k'u bɛ fɛ ka taa intervention kɛ parce que u y'u fara k'u bila ɲɔgɔn na ta donna a fila si tɛ ka se ka kɛ Sudan ye bilen a fila si tɛ ka lafiya jamana yɛrɛ fɛnɛ tɛ ka lafiya k'u na sisan k'u bɛna a fila bɛɛ bɔ yen ou bien k'a fɔ k'u bɛna sisan quoi bon e ka maliden dɔ fana ɲɛna yan e bɛ mɔgɔ minnu dɔn leader kunda fɛnw kunda a jumɛn de bɛ yen si bɛ e ka dɔnniya kɔnɔ ko ni ne ye tabale gosi bi k'u ka fara ɲɔgɔn kan ko nin kun b'an kan k'an tɛ min sɔrɔ quoi fo ni malidenw banna ko min tɛna e b'a cɛ jumɛn dɔn non mais pourquoi an t'o tigilamɔgɔ to an cɛ la pourquoi et puis e bɛ ka ɲinɛ fɛn min fɛnɛ kɔ c'est vrai e bɛ ka an bɛ politique de kɔnɔ o ye tiɲɛ e bɛ ka dimi kɔnɔ o ye tiɲɛ mais e bɛ ka ɲinɛ min fɛnɛ kɔ ɲamakaladen de don quoi c'est à dire que jeli bɔnsɔn de don a ka baara yɛrɛ fɛnɛ de don e bɛ ka min fɔ ne ye bilahi bilahi o jeli tɛ yen n bɛna min f'i ye o jeli dɔ ka tariku fɔ n ye ko min ka tariku ye k'a tun bɛ se balafɔ ni damafɔ ni jɛmɛfɔ ni fɛn de la fɔ n ɲɛna kɛ yɔrɔ Alaji Kɔrɔ Kuyate filɛ nin ye fulakɛ dɔ ko ne ma ko ni yɔrɔ Alaji Kɔrɔ Kuyate ko ni nin tun y'ale sɔrɔ balo la ko kɛlɛ tun tɛ don Mali kɔnɔ yan n ko a ye ne sɔrɔ balo la kɛlɛ min donna n b'a labɔ Kuyate awɔ yɔrɔ Alaji Kɔrɔ Kuyate fulakɛ cɛkɔrɔba dɔ ko ne ma ko ni kun y'o sɔrɔ nin na quoi ko kɛlɛ tun tɛ don Mali kɔnɔ ne ko a ye ne sɔrɔ balo la kɛlɛ kɔni donna mais n b'a labɔ ɔ mun na ale y'o fɔ nin fɔcogo la c'est parce que a b'a dɔn a bɛ min fɔ a bɛ se ka cɛw fara ɲɔgɔn kan k'u ɲɛsin kuntigila dɔ ma o y'o jeliya de ye ni dɛsɛr'o la ka taa kɛ sowoleba ye o sowole yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ tɛ ka se ka fɔ bilen i bɛ fɛn wɛrɛ la dɛ min tɛ kan ka min kɛ donc o la Sibi n ye min f'i ɲɛna don n'a nataw la an bɛna an da don o la e ka ye Kore Petini komi jamana kantigi don Kore masakɛ a kɛ hakɛ to ale min ma Libi ci a ma Afganistan ci a ma Irak ci a ma taa kɛlɛ kɛ Siri a ma bombe fili japonɛw kan ni rien o de bɛ ye bi ko c'était un danger k'ale de ye tiɲɛnikɛla ye ale de bɛ ye k'ale ye tiɲɛnikɛla ye minnu y'an ka jamana ninnu bɛɛ ci olu fɛ min bɛ ne hakili jugu la c'est à dire i b'a dɔn n bɛ k'o fɔ mun na bɛɛ ni min y'a si bɛɛ kɛ an ka kati sira da an ka kalanko sabati
wari min b'an bolo an ta tɛ an ka sefa ko in lajɛ an ka fɛɛrɛ kɛ cɛ jamana daminɛlen don jeli bɔn ka jɔ an ka armée ka fɛn kɛ o min y'a si bɛɛ lajɛlen ko la maa min y'a si bɛɛ kɛ ka bɛn ni kɛlɛ yirisumani kɔrɔ ye k'o de b'i kanto bi ko bɛn ni faso de jugu ye n k'a bɛɛ ye mɔgɔ kelenw ye n k'u bɛ ne layɛlɛ sisan i b'a dɔn n k'u b'a ka dugawu kɛ ka dugawu kɛ i n'u yɛrɛ a kɛra cogo cogo ala ka dafa dɔ don. Tu vois un peu comment c'est paradoxal. Famantala quoi. Donc en formant le démon de l'esprit. Amain quoi. A tigé de beka 1000 millions, on a beka 1000 fois aller retirer la famille. Mais nous comment nous me do boala. Don boala. Voilà c'est bien. Anga panoko nanda do langa kuncheno ye komi bi boro jara me ko ne don soro abogare kana ni miri na fo awa ane don soro be ale don ko do fele de boga abogare fele ko la a ko fele shuru ka cha ni mo fi na ngo abogare kla kana ay atuda nen kla ma c'est que jalo ha ngo me mi na mi fila wa me ne mi mun nana no jate be kuna mun min nana efe am tla ko faraga te ngoni ni amiru jalo ne ya radio la dora bi ni suja yere mako parce que mi na ambiance créé ko mi ta do na ka boka zula do be kashi la ngo kashi courage me e ka kashi courage me kam la ga fama ngo za woni barade wuli yeah za woni parce que ambe do kela e ka bo o mo fana bin e ka yen e be mi wakati o fana be ka here fana so taru lafiara kwa o fana ka do yi e fana ka do ke ngo o mo ngoni ko to la me e am go be mo na kana o fana mo go la adama akana kana e baro anga émission mi la ke 19h na la sona kuna makunta soro ni abogare wole samna la ci do la mo ngo ci kunta la na ja o ko fene ale wole wakati mi na ja ne ale wole ka ta soro ale refene preselendo ne abogare bla amateme 10 minutes ga na wole to ngo ngo la mo so nga be émission mako ko le ni kale be ko bon kale be woro do la de wara ko migi kuna ko am so fe sibi anya palo ko nyini ka nyini jiye ma nyimo fe an semaine to alala ali bi sha ko mo kan de meni panoko yi parce que panoko fene ko fe sibi an kanga la maga do ke radio fondo fene kan ka laje o kama ngo wole ma da ama dal bi sibi ama pano soro flama pano yo folo nga munu ya damine oni munu yu sike ala ta ko fa ma don ko ngoni ti na meble ame fofolo tabarkala sibi yana ngo lu fo ala anye sedi ganya la ka jone anga soma kwa ori kama sibi ba soro machamana ni ni dai mo ka kiriko la danyumane do mais ni mo ni tara kiri bolo akara sira ni bi toyin quoi parce que auto tenir sira la ma foi ni tseka ni nda do ro tala ka nyuma foala parce que commune do tat seka défend ma to in chekele kune bala de parce que ambe to de kasula de ni dona kasubo mala ni dona ni kofle o recevoir kofle quoi là c'est lui kunta don du kofle de pour certain degré de Dieu o recevoir ni degré boradora tu vois OK donc si bien ami ni wuli ka jo imbela vraiment na fa en flé groupe la nema do de do mama be ya soro do ga deme dona la lu hakili tala di wallahi ya so do ta do hakili ba mais ne ñu man kelen do de wajulu be ka groupe de kan ala tabe fo o groupe in kan chien be ka la face au groupe in kan faso be ka la face au groupe in kan ka ina ala fe kala ko sara amin na le ka hine buya ala ka soma bon ne nu groupe kun ta mbolo bi sama soro ame ko wore kono
ala an kisho ma kala fo kala barka dawla tabarkalla ka yinu ala kelen fɛ k'a ɲinina ko an ka sigi pano kan nafolo min fɔra la a fɔra ka bɛn ne bɔ wagati de ma kalo 9 kaso a kana f'i ɲɛna ko nin sibi n'ala ka dɛmɛ tɛ kɛcogo foyi t'o la ko maa minnu bɛna an dɛmɛ a donni ta la k'ala k'u dɛmɛ amin hamina gɛlɛn mun b'u la ko ala ka hamina gɛlɛn ninnu wuli amin sibi an kana ɲɔgɔn nɛgɛ n'i bɛ nin kɛlɛ ninnu kɔnɔ i bɛ ala jɔyɔrɔ dɔn i b'a dɔn ko se foyi t'i jɔn ye walahi bilahi ale ni jɔn ni waritigi dɔ don ɲɔgɔn na i ka kumakan min ka bɔ an fɛ yan a tigɛra e ma ni dɔ de bɛ ka wari ci yan bon vitiri kɔfɛ wari ninnu a ka yɛrɛ leader nin i bɛ yɛlɛ la a ko furubelebeleba in tɛ yan furubelebeleba in bɛ yen saga awɔ ka saga da cɛw fana bɛ si dɔn donc o la an bɛ jama an b'an baw bɛɛ wele kan depuis ka nin dɔgɔkun daminɛ a bɛ saga ko kuma la ne t'a dɔn fɛn fɛn problème b'a la non saga nalen saga nalen sibi o kan ka taa dɔ minɛ sori kɛ yan saga kɔni bɛ na saga kɔni bɛ na kɔnɔ kana dɔrɔn ka dɔ ma kɔni kɔngɔ dun ko Abubakar ka ne mais ne bɛ sibi sa bɛ sibi ko ne groupe ba Abubakar fana ka wari di ninnu cɛ e bɛ ka kuma non mais an ka tiɲɛ fɔ souvent i b'a dɔn ko n bɛna min f'i ye o kuma dɔ la k'i to k'an to MCA la yen cɛ ko dɔ bɛ k'i la cɛ f'i bɛ presser visite ka ban pour que i ka taa i dusukun lafiya quoi je t'assure ko dɔ bɛ na i b'a dɔn ko mɔgɔw dɔw bɛ bɔ fo yɔrɔ jan dɔ la ka na fɛn dɔ fɔ ko e y'o k'olu ye nin san in na quoi n'a a yɛrɛ ma fɛn ɲɛfɔ komi mais yan fɛ de sisan du in bana jɔ la an y'a mɛn k'i minɛna bon vraiment nin gɛlɛyara dɛ cɛ bɛ taa kumaw dɔ fɔ cɛ f'i bɛ presser visite ka ban pour que i ka taa ji dɔɔni b'i ɲɛ la quoi i dusukun ka lafiya quoi tellement que ça fait pitié quoi mais c'est pas possible fu b'a fɔ ale tɛna n mais ko ka ca ko an jɛra ko mɔɔ de fɔ ko ka ca voilà e jɛra min ma i b'o de fɔ sinon ko in kɔni o camanba de bɛ don o don ni honorable ko a b'a c'est pourquoi ne sɔnna a ma ko le bienfait n'est jamais perdu ça c'est sûr min bɔra ka 5000 di nin san i b'a sɔrɔ kaba la i b'a sɔrɔ n'a bɛnna kɛnɛ ma a tɛ dɔn a bɛ se ka kɛ a bɛ kumakan dɔn a tɛ dɔn quoi a tɛ dɔn a bɛ se ka kɛ c'est possible je sais pas mais a y'a kɛ mun kama an bɛ ka baro min kɛ hakilina ni kɛlɛw ni ko kuntala ninnu na yaasa bonyamasigi de don an k'an yɛrɛ dege nin na n'i y'o de fɔ mɔgɔw ɲɛna i kan ka min sɔrɔ sɔn quoi ko i tɛ se k'a di i yɛrɛ ma cɛ ni faransi ka jan dɛ a ka jan walayi wa foyi m'a diyagoya k'a kɛ fo n'a bɔra a ye nafa min ye jamukan in na o dɔrɔn tɛ yan sinon mɔgɔ ma marifa jɔ a la o siratigɛ la ne ko mɔgɔ ma de a faamu ko ni ala tɛ foyi tɛ yen c'est à dire que mɔgɔ si kana kafa ka yada n'i donna nin kɔnɔ nin kɛlɛ ninnu kɔnɔ i b'a dɔn ko ni ala tɛ a tɛ dilan e bɛ se ka kuma cogo di k'e ka kumakan yɛrɛwolo ka kangada fɔlɔ faransi Macron o ye i bɛ ka ninnu wele o de kama quoi ko bɔ an ka jamana kɔnɔ k'u ka taa u yɛrɛ ɲɛfɔ n'a sɔrɔ u n'an don mais n'a sɔrɔ n'an tɛ ko sommet de clarification o n'a sɔrɔ u n'anw don walima n'a sɔrɔ u ni anw tɛ o don a ma fɔ k'an ye terroriste yan donc a ka fɔ k'an ye terroriste a ma daminɛ bi dɛ c'est toujours comme ça apatride oui dɔw fila et puis k'a fɔ k'an ye terroriste b'a dɔn fɔra cogo min na ko parce que ko an bɛ ka min fɔ ko ni Yaka Agali bɛ ka min fɔ ko bɛɛ ye kelen donc ça veut dire que an ni Yaka Agali bɛɛ bɛ laɲini kelen de kɔnɔ Yaka Agali est un terroriste nous on est un terroriste parce que ce sont les ennemis c'est-à-dire que ko comment dire là ko kuma in talen ye min ye ko kɛlɛ min ɲɛsin faransi kelen ka kɛlɛ min di terroriste ma donc ko
les pro-terroristes ko be France kala la ko to ma fama donc doni ba kum se attaque so kono comme terroriste parce que la première institution de la République aurait dû avoir quand il terroriste au dos quand les terroristes be la ine clé en ce sens mais au doni maintenant qu'on salala mais bisoro 6 ans abogari sigilen filɛ kilim b'a kan mais sɛgɛn mana abogari k'a dɔn k'ala ka latigɛ de don ala ka seri don quoi wala an ka cɛsiri tɛ adamaden tɛ foyi e bɛ se k'i sigi k'i miiri cogo di ko e bɛ ka laseli min kɛ yan ni arajo sanfɛ k'o laseliw de bɔra ka Burkina sɔrɔ ka Niger sɔrɔ ka Senegal sɔrɔ ka Côte d'Ivoire sɔrɔ ka jamana bɛɛ wuli k'u jɔ ko Mali mais min ye ne dabali ban komi n'a fɔ Mastere k'a fɔ cogo min na ne ye Bazu ye ko anw minɛli nana o ko yoba quoi o tuma ka yoba o dynamique kun ka to yen o tuma ka yoba parce que n'o bɔra yen n'o tun bɛ yen an tun tɛna Mauritanie ko kuma ni Algérie ko kuma ni Sénégal ko kuma ni Côte d'Ivoire ko kuma fɔ parce que anw tun bɛ wagati min na olu bɛɛ tun b'u yɛrɛ ɲini ani Guinée dagi Guinée tun n'o fɔ an mana kɛ cogo cogo nafa dɔɔni m'an fɛnɛ na dɛ est-ce que an kun t'a ɲini k'o labaara o ka fisa an balile o labaarali la dɛ o nafa bɛ jamana kan o nafa bɛ jamana kan dɛ sigi n ko dɔw taara fɔ ne ye ko Kuyate cɛ e k'i sigi k'i miiri quoi parce que diyagoya don parce que olu t'a dɔn i bɛ cogo min na a bɛ k'u ɲɛna ko a digilen d'u la u bɛ taa i lawaju u bɛ misi na ko Kuyate kaba an y'i dɔn san 10 nin kɔ n'e bɛ fɛn o fɛn kɛ e bɛ dɛmɛ ɲini maliyɛnw fɛ maliyɛnw b'a k'i ye quoi cɛ k'i k'a bila i kunna ko maliyɛn kelen de bɛ yen k'i makɔnɔ quoi ka sɔn a kana digi la quoi o ma ɲi ka ɲɔgɔn quoi après dɔ tɛ nin émission ne ko ko min ka sɛn sɔngɔ ɲini ka taa ou bien Papu ka carburant sɔngɔ ɲini m'a ɲini n bɛ taa ni sen fila laɲini t'o dɔrɔn de ye mais a ma nkalon tigɛ dɛ c'est-à-dire i ma fɛn mɔn k'a fɔ quoi ni min dilen filɛ nin i ma foyi c'est-à-dire i m'i yɛrɛ sɛgɛn yɛrɛ ala ma sɛgɛn yɛrɛ an sen bɛ clim kɔrɔ awɔ e ma waso maaro ye ay waso tɛ an b'o kɔrɔ dɛ Diri an tɛ clim kɔrɔ Jalo an kɔni an clim kɔrɔ mais i b'a sɔrɔ Jalo bɛ ka miiri k'ale ɲiyɔrɔ ye jumɛn ye 5000 la i bɛ fɛnɛ ɲiyɔrɔ k'ale ɲiyɔrɔ donc finalement i ka 5000 bɛ taa i bolo e ma i b'a dɔn Jalo ka heure sera i b'a dɔn a y'i to yen ka taa kun na sinon 11h pile temps sɔrɔ a y'i to yen parce que min dira a bɛ k'a niyɔrɔ de kɔnɔ o kɔnɔna la vraiment ko an bɛ bɛɛ fo tabarikala bɛɛ ni foli ka kan dɔw yɛrɛ message ci ko an tɛ ba dɛnɛ ka lafiya kɛ 2 fois par semaine non o man ɲi 2 fois a ka ɲi an k'a to tan une fois in ka ɲi mais comme pendant ko n'o ɲɛnabɔra émission bɛna émission duman Mali bi diya koyi n bɛna min fɔ mɔgɔw ɲɛna ala Sibi tu sais pas Sibi n ko bon nafa t'o la ne tun bɛ se mɔgɔw tulo ko tun bɛ nkalon kɔnɔ quoi ne bɛ fɛn o fɛn f'i ye Sibi a nɔgɔya fara gɛlɛya kan ala ta kɔfɛ a bɛ laban o de la e cɛ sinɔn don tɛmɛna ni tun y'a fɔ Sibi ɲɛna ko bi bɛna se a b'a fɔ ko tiɲɛ tɛ nin bɛ gɛlɛya kɔnɔ i bɛ k'a fɔ k'a bɛ kɛ tan ko Sibi a bɛ kɛ tan de ala de ko ala bɛ kɛ tan de ala yɛrɛ de y'o fɔ ala y'o fɔ cogo min na i b'o dɔn wa a kɛra nabi ɲumanw na a kɛra sebaw la a kɛra diɲɛ maabaw la a kɛra a nana y'o jɔ o kelen de la diɲɛ b'o de kɔnɔ o de ye tiɲɛ ye ko kura tɛ quoi ala ka faamu limaniya di an bɛɛ lajɛlen ma Abubakar Kanute ala k'an ka panoko fana ka nɔgɔya dɔ la an bɛ segin a nɛgɛjuru sira kan ka bi ta sɔnsɔrɔ ni o ye nɛgɛjuru ye 79 08 36 34 79 08 36 34 bamanankan na 79 fu ani 8 36 34 an b'a fɔ n ko maaw ye ko ala ka an bɛn sini nɛgɛ kaɲɛ 9 an na sigi kekura wɛrɛw kɛnɛ kan tuguni Yakuba Mamutu Jara Abubakar Kanute Jinɛ Papu olu tun bɛ ka bɔlɔlɔsira